Anso ne ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu bɛ ka lajɛ nin wagati in na. Ka d'a kan komi n y'a layiru ta aw ye cogo min na, sibiri o sibiri 21h wagati ne ni aw an bɛ jɛn ka baro kɛ walasa e bɛ se ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya ko kan. An ka kuma fanba o bɛ kɛ bamanankan na. N'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye ka lajɛ, n bɛ kuma banaw kan, banaw taamasiyɛnw, banaw kɔlɔlɔw ani fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana jugu lase i ma. O ta bannen kalo o kalo sibiri fɔlɔ ni spécialiste don an bɛ jɛn ka baro kɛ kɛnɛya kan walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na. Bi an bɛ fɛ ka kuma insomnie kan n'o ye sunɔgɔbaliya ye. Nka sɔnni ka kuma o kan, ne tɔgɔ ye Dr Usumani Yaya Ture. Ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba 3nan na n'o ye hôpital Gabriel Ture. Kɛnɛya ɲuman o tɛ se ka sɔrɔ cogo si fo kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka mɔgɔ minnu ma kɛnɛya kalan kɛ fo k'olu la kunnafoniya walasa u bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na. N'a sɔrɔ ɲininkali min b'e fɛ su in na i bɛ se k'o ɲininkali kɛ. An ye ɲininkali minnu kɛ kɔrɔlen, don tɔw la an ye kuma minnu fɔ, n'a sɔrɔ e ma min faamuya o la walima ni video minnu kɛra ka tɛmɛ ko ɲininkali b'i bolo ka kɛ o video ninnu kan, i bɛ se k'o ɲininkali kɛ, n b'i jaabi. Insomnie fana n'a sɔrɔ sunɔgɔbaliya k'e ye mɔgɔ ye i tɛ sunɔgɔ sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na, ko sunɔgɔ bɛ to ka tigɛ ka b'i ɲɛ la, k'i ɲɛ bɛ jo, o b'a yira a bɛ se ka kɛ sunɔgɔbaliya bana b'i la. Walasa i bɛ se k'o kunnafoniya sɔrɔ ni ɲininkali b'e bolo ka ɲɛsin o ma, i bɛ se ka o ɲininkali kɛ. Video tɛmɛnenw fana na komi an ye video caman kɛ, n ka video tɛmɛnenw na n ye kumara bana caman kan ka tɛmɛ. N'a sɔrɔ e ma min faamuya o video ninnu fana na i bɛ se k'o ɲininkali fana kɛ. Nka sɔnni aw ka ɲininkaliw de fɔlɔ, a bɛ fɔ mun de ma ko insomnie. Ni ɛgi bɛ yen, chronique bɛ yen nɔ. Ni ɛgi don o ka nɔgɔn, o dɔw la a bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ foyi wɛrɛ ma kɛ. Mais ni chronique don bana bɛ sɔrɔ, o caman bɛ sɔrɔ ka kɛ bana n'a ɲɔgɔnna ninnu ye. A ye fɔ insomnie ko insomnie b'i la, n'a y'a sɔrɔ mais sɔnni ka insomnie yɛrɛ bɛɛ f'i ye fɔlɔ, insomnie aiguë n'o ye o bɛ kɛ don dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ insomnie aiguë n'a sɔrɔ e bɛ sunɔgɔ sɔrɔ don dɔw la, nka don dɔw la sunɔgɔ sɔrɔli o bɛ gɛlɛya i ma kosɛbɛ. Nka a tɛ kɛ kuma bɛɛ, i b'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ kunɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila a cayalenba. A bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ kunɲɔgɔn dɔw la n'a kɛra o la a tɛ kɛ yɛrɛ fo kunɲɔgɔn wɛrɛ fo kalo wɛrɛ a yɛrɛ tɛ kɛ yɛrɛ tuguni yɛrɛ. A bɛ f'o ma insomnie aiguë. Mais insomnie chronique fana bɛ yen nɔ. Musa Jakite ça va? Basi Kante, merci Musa Jakite, a diyara n ye. Merci beaucoup, i y'a Segu. Basi foyi tɛ Segu kaw la yen nɔ. I bɛ n ka foli f'u bɛɛ ye. Voilà, donc an bɛ continuer an ka débat fɛ. Voilà, donc sɔnni i ka sunɔgɔ sɔrɔ o bɛ gɛlɛya i ma. I dalen bɛ se ka mɛn dilan kan ka sɔrɔ i ma sunɔgɔ sɔrɔ. Critère 4 de bɛ yen nɔ. Fo critère 4 bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i la. N'o critère 4 n'o ma ɲɔgɔn sɔrɔ i la, a tɛ se ka fɔ insomnie chronique b'i la. O critère fɔlɔ o ye jumɛn ye? I b'a sɔrɔ su fɛ n'e dara i bɛ mɛn ka sɔrɔ i ma sunɔgɔ sɔrɔ, o ye fɔlɔ ye. Filanan i b'a sɔrɔ su fɛ n'i dara i bɛ sunɔgɔ sɔrɔ daminɛ na, nka tagalen ɲɛfɛ ɲɛ bɛ bali ka jo i kan. N b'a dɔn n'i y'a faamuya, i dalen sunɔgɔ la tuma dɔ la ɲɛ bɛ bali ka yɛlɛ su dugulama fɛ, n'i ko i bɛ sunɔgɔ i tɛ se ka sunɔgɔ tuguni. A dɔw la f'i bɛ taa ko wɛrɛ kɛ ka sɔrɔ olu kɛr'u man di yɛrɛ. Donc a bɛ fɔ o ye critère filanan ye.
critère sabanan o b'a sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ yɛrɛ fana fo ka se dugujɛda wagati ma voilà fo ka se dugujɛda wagati ma nka sɔni dugu ka jɛ sɔni yɛrɛ wuli wagati cɛ i yɛrɛ kan ka wuli heure min na misaliyala n'i y'a jateminɛ n'i y'a fɔ sisan k'e bɛ fɛ ka wuli 5h 6h du matin par exemple k'e bɛ fɛ ka wuli 6h du matin i b'a sɔrɔ kabini 4h wagati e ɲɛ bɛ yɛlɛ ka sɔrɔ i ka wulili wagati ma se donc o y'a créé o ye critère sabanan ye a critère naaninan i b'a sɔrɔ i ye o ye i b'a sɔrɔ sunɔgɔ nege b'i la a b'i hakili la kuma bɛɛ k'i ma fa sunɔgɔ la n'o bɛ k'e la ni nin fɛn naani n'o kelen o kelen bɛ k'e la walima n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ e la k'o bɛ k'e la siɲɛ 3 kunɲɔgɔn kelen kɔnɔ walima fo ka se kalo kelen ma c'est à dire ko bɛɛ bɛ k'e la siɲɛ 3 kunɲɔgɔn kelen kɔnɔ fo ka se kalo kelen ma walima ka tɛmɛ kalo kelen na a bɛ fɔ o la ko insomnie chronique b'i la voilà n filɛ ka fɛn fɔ n'o kɛra siɲɛ 3 walima ka tɛmɛ siɲɛ 3 la fo ka tɛmɛ kalo kelen kan walima ka se kalo kelen ma n'a tɛmɛra kalo kelen kan walima n'a sera kalo kelen ma o b'a jira ko insomnie chronique b'i la ok n b'a dɔn o faamuyara voilà. Voilà, donc Moussa Diakité, bonsoir. Il faut surtout insister sur les causes de l'insomnie. Voilà, Moussa, merci beaucoup. Maintenant, d'ab nasa roma, Moussa ko insomnie kumba to insomnie bisega adama demine. Abe soro mun effet. Kunu de bato na bisega adama den soro. Voilà. Donc Moussa yi o nyingali ke, o nyingali effectivement, maintenant o nyingali jabi. Voilà. Mais moi do yi défi réforme ya folo, insomnie re mi e folo. Voilà. Donc hali la jigi do alisa n'a sɔrɔ ni ɲininkali b'aw bolo a bɛ se k'o ɲininkali kɛ question réponse de do donc c'est division en direct voilà division en direct maintenant voilà donc question réponse voilà ni ɲininkali b'i fɛ i b'o ɲininkali fɔ voilà ne b'i jaabi voilà ni y'a sɔrɔ i ma min faamuya i bɛ se k'o fɔ n b'i jaabi fana voilà vidéo tɛmɛnenw na ani fana hali n'a sɔrɔ ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ ka sɔrɔ hali n'a sɔrɔ vidéo ma kɛ n'a bɛ kɛnɛya kan ka ban n bɛ se ka kunnafoniyaw d'i ma n bɛ se k'i bilasira i kan ka taa sira min fɛ n bɛ se k'o ɲɛfɔ e ye walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan hamina ko o ye maliyɛn bɛɛ ka kɛnɛya sɔrɔ walasa bana bɛ se ka dɔgɔya an fɛ yan cogo min na walasa jamana bɛ taa ɲɛfɛ ka d'a kan jamana o jamana ni kɛnɛya sabatilen tɛ yen nɔ jamana o jamana ko adamadenw tɛ ka kɛnɛya sɔrɔ o jamana o tɛ taa ɲɛ i kan ka wari min don k'i ka avenir labɛn i kan ka wari min don baaraw la walasa ka wari min don projetw la walasa i bɛ ka ɲɛtaga bɛ sabati nka n'o wari bɛɛ taara don furaw la walima ka taa don jamana wɛrɛ mɔgɔw kun furaw la walima ka taa don mɔgɔ wɛrɛ kun ka k'o ka fura san o wari na o wari tɛna nafa ɲa ye o wari tɛna nafa ɲa o tigilamɔgɔw de o tɛ an ka jamana dɛmɛ o t'an ka jamana bɔ nɔgɔ la min b'an ka jamana bɔ nɔgɔ la mɔgɔw ka kɛnɛya sɔrɔ kɛnɛya ka sabati kosɛbɛ walasa jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ ok voilà donc Moussa ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ insomnie a cause effectivement an bɛna kuma cause kan i ka dɔn k'a fɔ kun caman caman de bɛ se ka sɔrɔ insomnie na n'o ye sunɔgɔbaliya ye a kun ka ca kojugu voilà mais insomnie a temps sigiyɔrɔma a temps kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ kun foyi t'o la o bɛ kɛ ten tɔ dɔrɔn a bɛ na a yɛrɛ ma voilà donc ça passe a bɛ se ka kɛ fɛn simple dɔ ye dɔrɔn et puis ça bon souvent même il y a même pas de raison yɛrɛ t'a la et puis ça passe voilà donc maintenant sans raison voilà donc cause inconnue voilà donc olu bɛ se ka kɛ 10%. Maintenant à 90% c'est à dire 90 kɛmɛ sara la kun bɛ o bɛɛ la o fana na 70 kɛmɛ sara la ça c'est psychologique o bɛ adamaden hakili de la voilà donc n'i y'a a fɛn dɔw bɛ i b'a sɔrɔ i haminaw ka ca i b'a sɔrɔ kungolako ka ca i bɛ ka miiri fɛn caman na i bɛ ka fɛn dɔw jateminɛ i yɛrɛ la i tɛ ka hali sigilen tɛ dusu kasilen don voilà donc maintenant bon kungolo la a fɛnw bɛɛ bɛ kɛ kungolo c'est à dire i ka minnu miiri yɛrɛ hakili la donc à 70% o bɛ k'o ye maintenant à 20%, voilà, donc 20%,
olu cause bɛ se ka kɛ cause wɛrɛw ye o cause fɔlɔ bɛ se ka kɛ cause organique ye maintenant ni cause organique cause dɔwɛrɛ ye cause organique ye o ye misaliyala i b'a sommeil voilà apnée du sommeil mɔgɔw da a tigilamɔgɔ dalen don su fɛ hakili bɛ bali ka degun o ye bana dɔ ye dusukundimi bana dɔw b'a kɛ fogofogola bana dɔw b'a kɛ voilà donc maintenant bana caman wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu fana bɛ se ka kɛ maintenant c'est la cause, ça c'est la cause organique voilà maintenant il y a cause d'addiction o bɛ sɔrɔ mun fɛ cause d'addiction i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ a degelen don fɛn dɔ tali la i b'a fɔ minnu bɛ drogue ta minnu bɛ drogue min voilà minnu bɛ cigarette min voilà n'a sɔrɔ i bɛ drogue min walima n'i bɛ cigarette min walima bon sufɛ cigarette minnu bɛ cigarette min bon généralement minnu bɛ cigarette min sufɛla ninnu fɛ parce que nicotine b'a la donc maintenant a bɛ se ka na ni insomnie voilà donc maintenant drogue ninnu olu b'a kɛ voilà donc c'est ani dumuni wɛrɛw fana fɛn wɛrɛw fana bɛ yen nɔ fɛn wɛrɛw fana bɛ yen minnu fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ addiction bɛ a bɛ se ka na ni fɛn mintaw ou fɛn tataw même gulɔ voilà tout ça ça peut entraîner o bɛɛ bɛ se ka na ni insomnie su fɛ min bɛ se ka i bali sunɔgɔ la voilà donc o la a bɛ fɔ ni su kora voilà donc sɔrɔ i bɛ nin fɛn ninnu ta i k'a dabila walima ni su kora i k'i hakili to o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ se ka na ni sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛyali ye kosɛbɛ voilà c'est bon ok voilà dɔ misa i ci ça va basi kɔni tɛ yen nɔ alhamdulilayi ok n ka foli b'aw yɛrɛ ye merci beaucoup voilà ok bon fɛn tɛmɛnen na sɔnni n ka tɔw ɲɛfɔ yen video tɛmɛnen na an kumalen jabɛti kan donc dɔw ye ɲininkali k'o la mais an da bɛna se olu ka yɔrɔ ma voilà dɔw y'a yira k'a fɔ jabɛti bɛ se ka sɔrɔ hali est-ce que jabɛti bɛ se ka sɔrɔ bɔkolo fɛ oui effectivement n y'a fɔlen ko jabɛti bɛ se ka sɔrɔ bɔkolo fɛ voilà donc n'a sɔrɔ u m'a faamuya mais comme video tɛmɛnen na u y'a lajɛ mais u ye ɲininkali kɛ sɔnni bi live cɛ bon n b'a ɲɛf'u ye effectivement a bɛ se ka sɔrɔ bɔkolo fɛ fayanfan ou bien bayanfan voilà donc pour que an ka continuer an ka débat fɛ n y'a fɔ cause organique bɛ se ka kɛ cause d'addiction voilà n'o ye addiction ye voilà donc fɛn mintaw fɛn tataw voilà donc n y'o fɔ o bɛ se ka kɛ voilà donc maintenant les causes il y a les causes médicamentées maintenant les causes médicamentées o ye furaw ye furaw dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ voilà fura minnu i b'a fɔ ni caféine b'a la voilà fura minnu bɛ yen i b'a fɔ caféine b'a la donc olu bɛ se ka ɲɛ jo sufɛla fɛ. Ok, Maïmouna Kamara, bonsoir docteur, je suis à l'écoute. Ok, Maïmouna, merci beaucoup Maïmouna, djara kosɛbɛ. Voilà, donc ni ɲininkali b'i fɛ fana kana hésiter, i bɛ se ka ɲininkali kɛ an bɛ jaabi, an bɛ baro kɛ n'Ala sɔnna. Ok, voilà, comme n y'a fɔ cogo min na. Voilà, donc maintenant furaw bɛ se ka kɛ. Fura minnu bɛ yen, i bɛ fura dɔn k'a fɔ ni caféine b'a la. Donc sɔnni i ka fura ta sufɛla ninnu fɛ, i ka notice kalan k'a lajɛ fɔlɔ. Ka composant de fabrication k'olu kalan k'a lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ ni caféine t'a la n'olu b'a la i kana ta ni su kora voilà donc c'est mieux que i k'a ta sɔgɔmada fɛ tilegan fɛ voilà donc i cayalen b'a a ka kɛ wulafɛla ye mais su kɔni mana ko ka ban à partir de 18h c'est pas conseillé i ka fura ta o wagati la ka d'a kan a bɛ se ka na ni sunɔgɔ gɛlɛyali ye kosɛbɛ ok voilà maintenant il y a les causes psychiatriques aussi. Maintenant, les causes psychiatriques, c'est-à-dire que bana dɔw bɛ yen nɔ olu fana bɛ se ka kɛ i b'a fɔ la schizophrénie c'est-à-dire que bana dɔw bɛ yen nɔ o b'a sɔrɔ a bɛ komi fa de don mais fa sugu min don bana bɛ kunkolo hali bɛ ta a bɛ na olu bɛ se ka kɛ il y a type d'Alzheimer aussi bana dɔw bɛ yen nɔ il y a type d'Alzheimer le syndrome d'Alzheimer bon la sunɔgɔ fana sɔrɔli bɛ se ka gɛlɛya olu sababuya la kosɛbɛ. Voilà, n'olu fana bɛ yen nɔ donc maintenant n'olu kunkololabanaw bɛ yen nɔ kunkololabana ninnu caman olu fana dɔw bɛ se ka na ni sunɔgɔ. Il y a des causes médicamentées comme n y'a fɔ cogo min na. Ok, Maïmouna Kamara, je vous en prie. Voilà, merci Maïmouna. Voilà, foli diyara n ye kosɛbɛ. Voilà, Maïmouna. Voilà. N ye o fɔ i ye causes médicamentées n y'o fɔ ka ban. Maintenant, les causes peut avoir des douleurs aussi, c'est-à-dire dimi.
voilà douleur ça de bamanankan na dimi comment on va faire cogo mina dimi fana o bɛ se ka sunɔgɔ gɛlɛyali sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya dimi voilà donc i b'a fɔ kɔdimi a kɛra yɔrɔ la hali kunkolodimi gɛlɛn ninnu bɛɛ bɛ se ka mɔgɔ bali sunɔgɔ la voilà ça c'est la douleur o bɛ se ka mɔgɔ bali sunɔgɔ sɔrɔli nɔgɔman na o bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛn n'a bɛ kɛ sababu ye n'i tɛ sunɔgɔ ok causes environnementales aussi les causes environnementales o ye mun ye i b'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min na i alentour voilà donc maintenant i bɛ yɔrɔ min na o bɛ se ka i ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ k'olu tɛ sunɔgɔ voilà k'olu tɛ sunɔgɔ sɔrɔli ka gɛlɛn u ma nka dɔw la a caman na n'an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ environnement de bɛ k'a kɛ ok voilà donc il y a Kadija Dambélé courage merci Kadija merci beaucoup voilà merci voilà donc maintenant i b'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min na environnement bɛ se k'a kɛ n'a fɔra environnement b'a kɛ environnement b'a kɛ cogo di i b'a sɔrɔ dɔw ka so la i b'a sɔrɔ mankan ka ca voilà i b'a sɔrɔ mankan ka ca denmisɛnnin mankan ka ca walima mɔgɔw yɛrɛ tɛ da joona télé mankan radio mankan voilà u bɛ yɔrɔ dɔw bɛ gidɔrɔnda la bon dɔw fana i b'a sɔrɔ ka so bɛ gidɔrɔnda la mobile bɛ tɛmɛ moto bɛ tɛmɛ klaxon mankan donc maintenant o bɛ se ka olu fɛn ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu o bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ voilà o bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ walasa i ka kisi olu suguyaw ma n'a sɔrɔ ni da wagati sera i b'a kɛ cogo bɛɛ la ni mankan min bɛ yen nɔ mankanw ka se ka dabila ni se b'a la ka mankanw dabila ni se t'a la ka mankan dabila k'i bɛ yɔrɔ la ko mankan bɛ yen k'i se tɛ a la misala n'a sɔrɔ luwanse la so dɔ kɔnɔ walima n'i ka so bɛ gitɔrɔnda la donc a ma nɔgɔn kosɛbɛ o la voilà mais ni moyen bɛ yen nɔ k'a fɔ i ka so fenêtre datugu ni ventilo b'i fɛ yen ni clim b'i fɛ yen nɔ voilà donc maintenant n'olu si tɛ yen nɔ bon ka to chaleur fana na ce n'est pas facile donc là sunɔgɔ gɛlɛyali bɛ sɔrɔ gɛlɛya kosɛbɛ maintenant walasa i ka se k'o kɛ i yɛrɛ b'a solution ɲini o la sisan nɔ walasa i bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔ cogo min na voilà sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ cogo min na k'i ka condition de vie ka essayer ka modifier dɔɔni ka yɛlɛma don a la voilà parce que i bɛ yɔrɔ min na n'a sɔrɔ ni mankan ka ca yen nɔ dali wagati mana se sunɔgɔ sɔrɔli bɛ gɛlɛya voilà laɲini ye min ye ni dali wagati sera n'i bɛna da wagati min na o k'a sɔrɔ i bɛ na da so min kɔnɔ o y'a sɔrɔ mankan foyi tɛ yen nɔ o de recommandé don walasa hali i bɛ se ka lafiya cogo min na kosɛbɛ o y'a sɔrɔ mankan foyi tɛ yen nɔ maintenant lumière fana lumière kana kɛ yen nɔ voilà n'a sɔrɔ i bɛ se ka da dibi la n'i tɛ siran mais n'a sɔrɔ i bɛ siran yɛrɛ fana k'a fɔ i ka da dibi la ko o b'i degun i bɛ se ka lumière ɲini i bɛ se ka yelen ɲini yelen min n'a a man bon kosɛbɛ voilà i b'a fɔ dibi bɛ dibi tɛ yen nɔ voilà walasa i bɛ se ka yɔrɔ ye dɔɔni dɔrɔn k'a sɔrɔ a ma kɛ lumière ye parce que lumière ninnu fana bɛɛ bɛ se ka jouer hakili kan ni lumière bɛ yen nɔ hali i b'a jate i b'a fɔ tile i b'a fɔ i bɛ tile kɔnɔna la i b'a fɔ i bɛ journée kɔnɔna la donc a ka sunɔgɔ sɔrɔ a ka jate k'e mago bɛ sunɔgɔ la o bɛ gɛlɛya ma kosɛbɛ voilà ok voilà donc maintenant Yamimuna Kamara combien d'heures pour bien dormir dans la nuit voilà mɔgɔw tɛ kelen ye voilà sunɔgɔ Maimuna m'i ka kuma jaabi n bɛ sɔrɔ ka continuer débat fɛ voilà donc maintenant ka sunɔgɔ sɔrɔli adamadenw tɛ kelen ye voilà il faut i k'a dɔn maintenant dɔw bɛ yen nɔ pour que olu yɛrɛ ka fa sunɔgɔ la il faut aller jusqu'à 10 heures dɔw bɛ 8 heures maintenant dɔw bɛ hali 4 heures seulement a b'u bɔ mais laɲini ye min ye maintenant OMS ye min recommandé voilà min laɲininen don santé kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ wala i ka jija ka se heure 6 ka se heure 8 sunɔgɔ ma su kɔnɔna na voilà heure 6 ka se heure 8 sunɔgɔ ma su kɔnɔna na n'e sera o heure ninnu sɔrɔ voilà n filɛ ka condition de sommeil minnu fɛ i kan ka da cogo min na n'i y'o kɛ i bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ka sɔrɔ foyi m'i degun voilà donc je pense qu'il y a faamuya voilà bon Kadija Dambélé merci vraiment merci beaucoup voilà donc a diyara n ye Kadija voilà ni ɲininkali b'i fɛ fana i bɛ se k'i ka ɲininkali fɔ dɔw b'i jaabi fana voilà komi n y'a fɔ cogo min na donc ni e bɛ da sufɛla fɛ lumière kan ka kɛ o cogoya la ka lumière faga pepewu walima ka lumière dɔgɔya voilà radio mankan ninnu télé mankan ninnu i b'olu dabila i kana o k'i ka chambre kɔnɔna na sinon a bɛ se ka sɔrɔ i bɛ sunɔgɔ nka dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ an ka la ka si bon i bɛ se k'o fana kɛ mais a dɔw la caman na a bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ n'i y'a dɔn i bɛ ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya c'est mieux k'i k'a dabila walasa hali i bɛ lafiya
voilà bon hali n'a sɔrɔ ni misiki ka di mɔgɔ min ye ko dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw bɛ olu jaralen don misiki la n'o ye dɔnkili ye voilà hali n'o fana na n'u y'o tigilamɔgɔ dɔ ye voilà donc su fɛ i k'a bila misiki la misiki min ni a mankan ma bon kosɛbɛ misiki min n'a bɛ se ka a sumalen don n'a bɛ se k'i la sunɔgɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye nka n'a sɔrɔ i mana da su fɛ k'a fɔ a b'i ka sunɔgɔ gɛlɛya dɔ i b'a to yen nɔ ka d'a kan bruit n'o ye mankan ye o bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ i b'a fɔ lumière fana bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya kosɛbɛ voilà mɔgɔ caman bɛ yen nɔ fana su fɛ sɔn'u ka da i b'a sɔrɔ u bɛ téléphone utiliser ou bien u bɛ dɔw yɛrɛ t'u da dilan kan u bɛ sunɔgɔ téléphone yɛrɛ t'u bolo voilà donc maintenant dɔw fana bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u bɛ télé lajɛ u bɛ sunɔgɔ to télé lajɛ la walima u bɛ sunɔgɔ to ordinateur lajɛ la olu fɛn o fɛn o bɛɛ bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya voilà dɔw la i bɛ se ka sunɔgɔ mais kɔfɛ tagalen ɲɛfɛ ɲɛ bɛ se ka jo tuguni voilà tagalen ɲɛfɛ ɲɛ bɛ se ka jo voilà ou bien su kɔnɔna na ɲɛ bɛ se ka jo olu bɛɛ bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya voilà o bɛɛ bɛ se ka na ni insomnie voilà donc maintenant walasa i ka se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ voilà f'e k'i hakili to ninnu fɛn ninnu bɛɛ la n fɔra ka minnu fɔ ye sisan nɔ n'a sɔrɔ ni da waati ye heure min ye sɔn'o heure cɛ i k'i jija i ka téléphone ninnu télé ninnu ordinateur ninnu lumière bleue bɛ fɛn o fɛn na i k'i méfier olu la kosɛbɛ i k'i méfier olu la i k'i mabɔ olu la miniti 30 walima heure 1 ka kɔn i dali wagati ɲɛ n b'a dɔn faamuya caman sɔrɔla la ni min ma min faamuya o bɛ se ka ɲininkali kɛ n b'a jaabi voilà il y a Maimouna Kamara, merci, d'accord, j'ai compris, merci, merci. Voilà. Ah, monsieur Aydara, ça va? Ok, Assalan P, voilà, merci beaucoup, merci mon frère. Zone S, délégué, voilà, merci beaucoup. Voilà, monsieur Aydara. Voilà, monsieur Aydara, voilà, merci beaucoup. Voilà. Folie Djaran Kosebe. Ok, et bonne soirée à toi. Donc, s'il y a des questions aussi, Bachan, comme Bolara, Agnefoye, Chogomina, tantôt. Voilà. Ok, voilà, donc maintenant, causes nous, ni nous bé, nous causes nous fin, voilà, nous faut ça non. Maintenant, les causes à cause fin. Voilà, environnement ni voilà, nous faut. Nous le fin, nous avons seul, c'est la snobalia la natila. Donc, nous le snobalia la natila, car faut être à snorosoro. Car faut être à snorosoro. Walma, ils sont des unis. Voilà. Et Joe, Walma. Fo ka se kalo kelen ma donc i jija cogo bɛɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ n'a sɔrɔ ni insomnie chronique n'a sɔrɔ t'i la voilà walasa fura ka sɔrɔ la joona sɔn'a ka juguya voilà ka d'a kan ni i tɛ ka sunɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw caman de ye an da bɛna se o kɔlɔlɔ ninnu ma voilà n bɛna o kɔlɔlɔ ninnu fana ɲɛf'i ye n'o ye a complication ye n'a bɛ se ka na ni problème ye i ka diɲɛnatigɛ la voilà maintenant i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ yen n bɛ o conseil d'aw ma voilà walasa k'o faamuya fana ka d'a kan su fɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u dalen don sɔn'u ka dali wagati cɛ i b'a sɔrɔ fɛn damadɔ bɛ yen nɔ o ka d'u ye voilà fɛn damadɔ bɛ yen o ka d'u ye i b'a fɔ chocolat voilà i b'a fɔ café o ye café noir ninnu voilà donc maintenant fɛn olu ye fɛn ye fɛn minnu bɛ se ka ɲɛ jo kosɛbɛ n'i y'olu min n'i da wagati sera a b'a to i ka sunɔgɔ sɔrɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ok voilà. Donc, il y a Alou Togola. Merci beaucoup, Alou. Je vais bien, Alou. Merci beaucoup. Bah, je fais non. Voilà, merci beaucoup, Alou. Ok, merci. Adjara Kosebe. Voilà, donc, il y a Suisse, c'est bien. Voilà, donc, nous avons fait toujours un peu de Javi. Voilà, c'est un problème. Il y a un chamana. Kadaga, il y a un fois, un sommet, c'est des millions de personnes. Un problème, comme nous serons. Nous avons fait a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ka gɛlɛya don dɔw ka hali dɔw ka diɲɛnatigɛ taabolo la a bɛ se ka yɛlɛma don u ka diɲɛnatigɛ taabolo la voilà ya Boubacar Samake Boubacar ça va basi tɛ yen nɔ alhamdulilayi Boubacar foli diyara n ye merci je suis là je vais bien basi foyi tɛ yen nɔ alhamdulilayi yɛrɛ don n b'a dɔn basi kɔni t'i yɛrɛ la ok ya Boubacar Samake oui bon ne de ka n'o ye sunɔgɔbaliya ye voilà donc a bɛ sɔrɔ min fɛ n y'a ɲɛfɔ kɔfɛ ni vidéo banna i bɛ se k'a daminɛ lajɛ walasa minnu bɛ ka suivre depuis le début walasa an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na kɔfɛ i bɛ tila k'a lajɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ insomnie bɛ sɔrɔ minnu fɛ an y'o fɔ voilà donc insomnie yɛrɛ mun ye n'o ye sunɔgɔbaliya ye mun de don an y'o fɔ voilà donc an y'a causes fɔ maintenant an bɛna complication de fɔ a bɛ se ka ni gɛlɛya min ye adamaden ka diɲɛnatigɛ la voilà donc je pense que voilà i ye hakilina dɔ sɔrɔ a la voilà Sitan Sempara bonsoir Sitan merci beaucoup Sitan a diyara n ye kosɛbɛ merci beaucoup bienvenue voilà
Il y a Bouakar Samake, voilà, Samake, la biosanté, vous saluez. Bouakar, merci Samake. Merci beaucoup. Biosanté, c'est un grand labo de biologie, voilà, pour les adolescents. Merci beaucoup, Bouakar. Voilà. Il y a eu maintenant, kololor dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se k'i sɔrɔ voilà n ye kɛwale minnu fɔ n'a sɔrɔ i ka baara olu ye i b'olu i bɛ hali t'olu la kosɛbɛ i kana olu kɛ ni da wagatiw sera i k'i mabɔ dumuni ko la nka i bɛ ɲina mɔgɔ caman fana bɛ ɲina fɛn dɔ kɔ ni da wagati sera i b'a sɔrɔ dɔw bɛ dumuni kɛ dɔrɔn ka t'u da voilà ka dumuni kɛ dɔrɔn ka t'i da kɔlɔlɔba de y'o fana na voilà ok. Merci, merci et pas de soucis, merci beaucoup. Il y a Diallo Toka, merci beaucoup. Voilà, s'il te plaît, si quelqu'un fait pipi à la fin de le sang sort, qu'est-ce qui provoque cela? Ok, donc si on a insomnie, on va continuer à insomnie débat fait. Voilà, donc il y a Diallo ni mɔgɔ min ni bɛ sugunɛ voilà ni jeli bɛ bɔ a la n'o ye fɛn caman de bɛ se ka na n'o ye caman voilà a bɛ se ka kɛ bactéries dɔw bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ maintenant pour le cancer fana o bɛ se ka kɛ voilà musow fɛ yen misaliya la ni cancer du col de l'utérus ni o bɛ yen ka ban n'o ye bon ye min bɛ musow sɔrɔ voilà sɔnni kɔnɔma fɛn u ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na a kɛra denmisɛnnin a kɛra mɔgɔkɔrɔba ye wa caman na san 25 ka se san 65 ma donc ni kansɛri jɛgɛ d'olu la kosɛbɛ n'o ye bon ye min bɛ musow sɔrɔ ni o bana bɛ yen nɔ jeli bɛ se ka bɔ sugunɛ na infection urinaire dɔw bɛ fana bɛ se ka kɛ voilà donc maintenant sugunɛbilenni fana voilà sugunɛbilenni fana bɛ se ka kɛ voilà n'an b'a fɔ bilharziose maintenant o fana bɛ se ka kɛ a cause ka ca nka n'i y'a ye k'a fɔ olu fɛn ninnu b'i la k'a fɔ i bɛ ka o jateminɛ i yɛrɛ la basima t'a la i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la walima i bɛ taa kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen nɔ yɔrɔ a kɛra yɔrɔ ye u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mun de bɛ ka na n'a kun ye a kun ka dɔn n'a kun dɔnna a furakɛli ka nɔgɔn voilà an bɛ se k'o de fɔ i ye voilà n'i m'a faamuya wala i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ min fara kan i bɛ se ka ɲininkali kɛ inshallah n b'i jaabi fana voilà donc comme n y'a fɔ cogo min na insomnie on va continuer à insomnie fait voilà comme c'est le thème du jour on a un bi débat et thème mais il y a le wéro c'est la quelque soit ni insomnie kanate voilà donc on est là on met en non voilà ça nega ne ko sika boroke kenya ka obsika kenya nyuma soro wakati bela jenena wakati bela voilà an rega kana no ya anga tudun kan voilà ça veut famille nyuma soro ka soro ma keni gele ay voilà donc comme il y a for insomnie kɔlɔlɔ ninnu an bɛ ɲa ɲɛfɔ ko n'a sɔrɔ sɔnni ka sufɛ caman bɛ yen u bɛ dumuni kɛ sufɛ ka t'u da voilà mɔgɔ minnu bɛ dumuni kɛ sufɛ ka t'u da o yɔrɔnin bɛɛ la n'i ye dumuni kɛ i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka heure 2 sɔrɔ ka sɔrɔ i ma t'i da o heure 2 fana i t'o kɛ k'a fɔ i b'i da dɛ o heure 2 i b'a sɔrɔ i b'o kɛ i bɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔ kɛ i bɛ se ka jɔ walima i bɛ se ka jɔ ka fɛn dɔw kɛ walima i bɛ se ka tagamisɛnninw kɛ walima n'a sɔrɔ i bɛ se ka boli yɛrɛ fana mais n'a fɔra i bɛ se ka activité physique fana kɛ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ mais n'a fɔra farikolo ɲɛnajɛ sufɛla fɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛ dugula fɛ u bɛ wuli wagati su n'u da waati u bɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ o wagati la nka n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ a tɛ kɛ i b'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ fangalama bɛ kɛ cogo min na i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka ban moyenne na fitinin dɔrɔn a bɛ kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ka intense quoi pas de façon intense c'est à dire k'a tɛ kɛ k'a dama tɛmɛ k'a kɛ damatɛmɛ wale voilà donc maintenant i bɛ se k'a kɛ ka fari bɔ ɲɔgɔn na voilà donc walasa dumuni yɛlɛmali bɛ nɔgɔya nka k'a kɛ k'a dama tɛmɛ n'i y'o kɛ k'a dama tɛmɛ kunkolo b'a jate k'a fɔ hali b'a jate k'a fɔ e bɛ tile kɔnɔna de la i bɛna tile daminɛ de donc o la sunɔgɔ u bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli gɛlɛya fana voilà mais activité misɛnnin ninnu sufɛ activité minnu bɛ yen nɔ voilà donc maintenant olu bɛɛ bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli nɔgɔya voilà minnu fana furulen don hali cɛ ni musoya donc a bɛ haye to o bɛ se ka sunɔgɔ sɔrɔli nɔgɔya n'a sɔrɔ sunɔgɔ sɔrɔli ka gɛlɛn i ma su daminɛ na olu bɛɛ y'a solution ye minnu bɛ se ka kɛ maintenant activité misɛnnin ninnu bɛ se ka kɛ maintenant dumuni n'a kɛra dugukɛla fila i kana da cogo si ka sɔrɔ ka sɔrɔ i ma heure 2 sɔrɔ o heure 2 fana i ka n'o kɛ i dali voilà donc m'a dɔn i y'a faamuya maintenant n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ fana k'a fɔ olu bɛ se ka dumuni kɛ joona laɲini yɛrɛ min ye i ka se ka dumuni kɛ joona kabini su daminɛ voilà kabini su daminɛ
n'a fɔra su daminɛ o ye ka taa 18h la a janyalen ba k'o kɛ 20h ye i ka sɔnafana dun o wagati la n'o bɔra i kana dumuni wɛrɛ dun voilà laɲini y'o de ye maintenant sufɛ dumuni fana i k'a kɛ dumuni ye dumuni minnu qui sont riches en fibres mais pas de riches en protéines n'a fɔra riches en fibres o ye dumuni ye i b'a fɔ salati ninnu kɔngɔ ninnu voilà ou bien dumuni wɛrɛw voilà yiridenw ou bien fruits ou bien voilà donc maintenant ou les légumes voilà dumuni minnu bɛ yen nɔ n'a ma girin i bɛ se k'olu dun voilà mais sufɛla ninnu fɛ sogo ninnu jɛgɛ ninnu olu dunni a laɲininen tɛ kosɛbɛ voilà mais jɛgɛ fana ka fisa ni sogo ye dɔɔni mais hali olu fana o laɲininen tɛ min yɛrɛ laɲininen don kosɛbɛ les aliments qui sont riches en fibres voilà donc olu laɲininen don kosɛbɛ voilà ni sera ka olu dun k'i ka sufɛ dumuni o kanunen don kosɛbɛ a yɛlɛmali ka nɔgɔ furu ma a digestion ka nɔgɔ et puis a b'a to i bɛ sunɔgɔ o bɛ se k'i dɛmɛ sunɔgɔ sɔrɔ cogo ɲuman fana na voilà donc n'a sɔrɔ i ka baara ye dumuni girinma dun ye sufɛ walima i ye dumuni kɛ dugukila fɛ ka t'i da o yɔrɔnin bɛɛ la o man ɲi nɔ dɔw yɛrɛ bɛ dumuni kɛ dɔrɔn u si dilan yɛrɛ ka k'u da o yɔrɔnin bɛɛ la olu si man ɲi sunɔgɔbaliya dɔrɔn tɛ hali a bɛ se ka na ni furudimi ye voilà a bɛ se ka hali furudimi bila adamaden na voilà n'i mɛnna ka kɛ kɔni ok Dadi merci beaucoup Dadi Boss merci beaucoup voilà donc a diyara n ye voilà merci voilà donc m'a dɔn i ye kunnafoniya o ye a bɛ se ka a bɛ sɔrɔ cogo min na ani i bɛ se ka minnu kɛ maintenant kɔlɔlɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka adamaden sɔrɔ n'o ye kɔlɔlɔw ye minnu bɛ se ka adamaden sɔrɔ k'a sababuya kɛ sunɔgɔbaliya ye voilà o kɔlɔlɔ in o dɔ ye mun ye voilà o kɔlɔlɔ dɔ ye a bɛ se k'i ka baara fanga dɔgɔya a bɛ se k'i bali ka baara yɛrɛ fana na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka accident lase i ma n'o ye accident jugu ye walima a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fana i mana taa baara la i tɛ se ka fanga sɔrɔ i tɛ se ka courage sɔrɔ ka baara kɛ k'i cɛsiri baara la i b'a fɔ i kan k'i cɛsiri baara la cogoya min na voilà ok voilà merci Dadi Boss le téléphone portable est dangereux pour la santé oui Dadi ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ téléphone portable an bɛ minnu weleli kɛ minnu na voilà donc n'a sɔrɔ ni a bɛ se ka gɛlɛya lase adamaden ma kɛnɛya la effectivement téléphone bɛ se ka gɛlɛya lase adamaden ma mais téléphone minnu b'a kɛ téléphone les smartphones maintenant les Android les iPhone fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni radiation b'a la k'a fɔ on électromagnétique b'a la olu bɛ se ka gɛlɛya lase adamaden ka kɛnɛya ma nka n bɛna vidéo k'a kan a tɛ mɛn voilà tarata natɔ n bɛna vidéo kɛ téléphone portable kan téléphone portable n'o ye an bɛ weleli kɛ min na nafa jumɛnw de b'a la n b'a dɔn caman b'a nafa dɔn mais nafa minnu b'a la walasa i ka se k'o caman dɔn halisa maintenant kɔlɔlɔ minnu b'a la parce que mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ téléphone portable kɔlɔlɔ bɛ a la a bɛ se ka bana lase adamaden ma a bɛ se ka adamaden yɛrɛ faga fana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana caman bɛ yen k'o lase adamaden ma voilà fɛn don an b'a san a b'an bolo mais nka a n'a kɔlɔlɔw fana bɛ ɲɔgɔn na nka mɔgɔ caman bɛ ɲinɛ a kɔlɔlɔ kɔ caman bɛ avantage dɔrɔn de lajɛ mais kɔlɔlɔ minnu b'a la u t'a ɲini k'a dɔn alors que kɔlɔlɔba de b'a la tarata natɔ an bɛna vidéo k'a kan n bɛna ɲɛfɔ aw ye n bɛna vidéo min k'a kan a fɛn o fɛn a nafa a n'a kɔlɔlɔ a n'a bɛ se ka min k'e la n bɛna o bɛɛ ɲɛfɔ e ye n ka vidéo natɔla la n'o ye tarata don ye i bɛ jija k'o vidéo lajɛ a b'a to ka d'a kan an bɛ yɔrɔ min na sisan téléphone min b'e bolo voilà hali denmisɛnnin fitinin mana wuli sisan olu b'u ka téléphone d'u ma hali denmisɛnnin fitinin 2 ans 4 ans u bɛ kasi téléphone ɲɔfɛ voilà donc n'i y'o vidéo lajɛ a b'a to i kan ka min kɛ i kan ka téléphone di den ma wagati min na i kan ka téléphone yɛrɛ mara cogo min na voilà donc nafa min b'a la kɔlɔlɔ min b'a la i bɛna se k'o bɛɛ dɔn o senfɛ voilà merci Dadi voilà oui bon Dadi ko ka a conséquence ko conséquence b'a la conséquence caman de b'a la voilà parce que téléphone bɛ se ka na ni banaw ye a bɛ se ka na ni bactéries a bɛ se ka na ni virus ye a bɛ se ka na ni cancer problème ye au niveau du cerveau voilà donc même au niveau du cerveau et aussi voilà au niveau du sein a bɛ se ka na ni problème ye o bɛɛ lajɛlen na voilà oui donc Dadi ko n'a sɔrɔ ni téléphone bɛ téléphone marali est-ce que a bɛ se ka na ni cancer de problème ye effectivement téléphone marali a bɛ se ka na cancer de problème ye voilà k'a sababuya kɛ les ondes électromagnétiques voilà donc o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ n'a bɛ se ka cancer lase mɔgɔ ma mais walasa ka se ka cancer lase mɔgɔ ma kɛwalew de bɛ yen nɔ ne yɛrɛ de b'a to n'a b'a to ni e yɛrɛ b'a to ni bana in cancer bana bɛ se k'e sɔrɔ n'o ye bon ye o bɛ se k'e sɔrɔ k'a sababuya kɛ i yɛrɛ ka fɛn sannen n'o y'i ka téléphone portable ye
Voilà, merci beaucoup. Maintenant, Kadidja Ndabele, voilà, quelles conséquences quelle est la conséquence de vertige? Bon, bon, vertige, bon, on a quand même voilà, vertige nyanamini. Bon, nyanamini fana cause gacha. Voilà, nyanamini kunga chan ko sebe. Voilà. Donc, jirgo de seb sika nyanamini bla mogola. Kono maya bisika la problème do bino au bisika ke. Voilà, au niveau des oreilles. Voilà, donc à cause gacha. Ni olu sugu bila c'est mieux qu'il y a constatation que docteur sola wala sa docteur ka lajɛ n'o ye kɛnɛya tigila mɔgɔ ye u ka lajɛ n'o sɔrɔ min bɛ ka na n'i ka ɲɛnamini sababuya ye. Voilà, donc qu'est-ce qu'en réalité le téléphone portable provoque l'accident? Bien sûr, le téléphone portable bɛ accident provoqué, a bɛ se ka accident provoqué. Voilà, ka d'a kan caman bɛ yen nɔ n'u bɛ téléphone ci la i b'a sɔrɔ u bɛ ɲina volant yɛrɛ kɔ. Voilà, ou bien c'est tout téléphone ci yɛrɛ la i ka mɔgɔ dɔ bɛ se k'i wele ka kuma dɔ f'i ye a bɛ kɛ ɲuman ye walima a bɛ se ka kɛ juguman ye. Donc n'o bali la cogo dɔ la i bɛ se ka ɲina hali circulation yɛrɛ kɔ, i bɛ ɲina yɛrɛ k'a fɔ i bɛ mobili yɛrɛ kɔnɔ à plus forte raison ka hali to a la k'i bɛ volant na k'i bɛ ka mobili boli. Donc n'o sugu kɛra n'i ɲinana bolimafɛn kɔ n'i ɲinana volant kɔ e bɛ se ka accident provoquer. Voilà, e bɛ se ka accident provoquer. Donc accident provoquera a bɛ se ka kɛ dadigi bɛ k'e la walima dadigi bɛ kɛ i sera mɔgɔ ma, i bɛ se ka kasara lase i yɛrɛ ma, i bɛ se ka kasara lase o tigilamɔgɔ wɛrɛ ma fana. Voilà, ou bien dɔw b'u to téléphone fana u bɛ mobili boli la i b'a sɔrɔ u bɛ ka message sɛbɛn. Voilà, u tɛ sira yɛrɛ lajɛ wali bɛɛ bɛ kɛ message de la u bɛ message sɛbɛn. Voilà, donc message répond olu ma ɲi nɔ parce que a bɛ se ka na accident juguman ye fo ka ni sa yɛrɛ fana ye. N'a sɔrɔ mɔgɔ min ka baara i k'o dabila ce n'est pas bon, a ma ɲi nɔ a bɛ se ka na kɔlɔlɔ i ka adamadenya la. Il y a Sekou Damba. Merci beaucoup Sekou Nana Djaranye. Le téléphone portable est quoi même. Voilà. Donc, Sekou téléphone portable. Bon, téléphone portable, c'est ce que vous devez nous là. Médien 20e siècle, non. Voilà. Téléphone portable, téléphone portable, n'est pas juru. Bon, on a la phone n'est pas juru. N'est pas juru sera. Bon, n'est pas juru sera fitini. Faut la belle voir que nous fixer nos béquets sur on a mais fitini. I b'a bila i poche kɔnɔ i bɛ se ka minɛ i bolo i bɛ se k'i bolo kura la i bɛ se ka yala n'a ye wagati bɛɛ. Non, portable, c'est-à-dire portable, quelque chose qu'on peut porter partout là où on veut. Voilà, donc maintenant c'est ça le nom portable. Téléphone ye nɛgɛjuru sira ye. Voilà, n b'a dɔn i y'a faamuya sisan nɔ. Ok. Maintenant, il y a Kadidja Dambélé. Qu'est-ce que le téléphone portable donne mal au jeu? Effectivement, le téléphone portable, c'est bon, non, téléphone, bon, le téléphone, c'est vrai, mais avec tellement de là, quoi. Sinon, généralement, c'est les smartphones. Voilà, et les téléphones, ils ont une radiation, on a électromagnétique, connexion, wifi, voilà. Donc maintenant, on a électromagnétique, téléphone, on fait au bel de voilà, au bel de voilà, c'est la famille. Voilà. A bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ɲɛ ma minnu bɛ yen nɔ u bɛ téléphone bila téléphone i b'a sɔrɔ lumière bleue bɛ téléphone na o bɛ se ka dadigi kɛ ɲɛ la nka téléphone dɔw fana bɛ yen nɔ qui sont très intelligents mais olu téléphone na i b'a sɔrɔ réglage b'a la u bɛ lumière bleue supprimer yɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ se ka lumière bleue i bɛ se ka lumière bleue supprimer voilà lumière simple dɔrɔn bɛ k'a la i b'a lumière dɔgɔya donc a tɛ fɛn kɛ ɲɛ la o la mais hali o fana na kana mɛn ka utiliser kojugu k'a dama tɛmɛ. Voilà, donc minnu bɛ misali sɛbɛn misali la mɔgɔ minnu bɛ misali sɛbɛn ka tɛmɛ fo heure fila ka bɛ misali sɛbɛn na olu man ɲi a bɛ se ka dadigi kɛ ɲɛ la a bɛ se ka dadigi kɛ hali bolo yɛrɛ fana na. Voilà, donc téléphone bɛ se ka kɔlɔlɔ lase ɲɛ ma a bɛ se ka ɲɛkolo sɛgɛn n'an b'a wele aténopie a bɛ se ka o bila adamaden na. Voilà, donc ni tagalen ɲɛfɛ n'i ka baara ye téléphone baara ɲɛ kɔrɔlen i mana kɔrɔ si mana kɔrɔbaya se degré dɔ ma a bɛ na ni ɲɛ problème ye a bɛ se ka na hali ɲɛ fiɲɛ yɛrɛ fana ye o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ téléphone fɛ. Téléphone yɛrɛ dɔrɔn tɛ lumière bleue bɛ fɛn o fɛn na ni an dun ye olu bɛɛ bɛ se k'a kɛ quoi. Voilà, téléphone dɔrɔn tɛ. Voilà, donc merci. Il y a Cheikhna Dial, téléphone et avantage. Voilà. Bon, Cheikhna ko téléphone avantage. Bon, on a une insomnie débat quoi. Sinon, on a débat insomnie les cas. Voilà, donc insomnie kololo on boli là, insomnie sani kololo muni. Voilà, mais deux fois la première nuit ni ngal fla au jabi. Voilà. Donc insomnie kɔlɔlɔ komi n y'a fɔ a bɛ se ka dadigi kɛ i ka baara la a bɛ se ka na ni baara i concentreli i ka baarayɔrɔ la a bɛ se ka o gɛlɛya i ma kosɛbɛ. Voilà, a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ se ka accident yɛrɛ fana kɛ a sababuya kɛ u tɛ sunɔgɔ sɔrɔ ka d'a kan n'i wulila sɔgɔmada fɛ i bɛ ka taa misaliya n'a sɔrɔ i bɛ moto kan walima n'i bɛ mobili kan i bɛ ka taa i bɛ boli an ka misaliya ta moto la i b'i ka moto kan i bɛ ka taa mais wagati min na
e kan ka taa baarayɔrɔ la kada komi i ma fa sunɔgɔ la sunɔgɔ b'i la i ma fa sunɔgɔ la i b'a sɔrɔ i taatɔ hali moto kan mobili kɔnɔ i b'a sɔrɔ i bɛ to ka sunɔgɔ i yɛrɛ ma voilà ɲɛ bɛ to ka datugu walima sunɔgɔ b'i la i fari fagalen don voilà a bɛ se ka sababu ye hali jɔlen f'e la kuma dɔ la sunɔgɔ b'i minɛ o wagati voilà donc ɲɛ bɛ bali ka datugu o bɛ se ka na ni accident ye voilà i bɛ ka moto boli sunɔgɔ b'i minɛ voilà a bɛ se ka nin sababu ye ka na ni accident ye ka d'a kan waati min na i kan ka reposer waati min na i kan ka hali kan ka lafiya waati min na hali ma se ka lafiya o wagati la donc ni hali ma se ka lafiya o wagati la donc a bɛ se ka na ni a bɛ kɛ sababu ye ka i bila accident kɛli la baarayɔrɔ fana na i b'a sɔrɔ hali sigilen baarayɔrɔ la donc i kan ka concentrer ka fɛn minnu kɛ i tɛ se k'olu kɛ ka d'a kan sunɔgɔ b'i ɲɛ la i ma fa sunɔgɔ la voilà donc ni gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ni i y'olu bɛɛ jateminɛ o b'a yira k'a fɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ an ye minnu fɔ k'o fɛn o fɛn b'i la k'i tɛ ka sunɔgɔ sɔrɔ i ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka lajɛ kun min y'a to a bɛ k'a kɛ walasa a ka furakɛ a ka nɔgɔya ka d'a kan insomnie tɛ se ka furakɛ ka sɔrɔ a kun ma dɔn fo kun de ka dɔn o la a bɛ se ka furakɛ voilà donc maintenant an bɛ Jal ka question répond ale ko téléphone portable avantage dɔ de b'a la bon téléphone nafaba de bɛ téléphone na voilà nafaba de bɛ téléphone na nafa b'a la voilà i b'a fɔ kɔlɔlɔ b'a la comme fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ a nafa bɛ yen a inconvénient fana bɛ yen c'est à dire que a nafa bɛ yen a kɔlɔlɔ fana bɛ yen nɔ voilà nka nafa in a dilanno de kama mais kɔlɔlɔ minnu b'a la voilà i b'a fɔ diɲɛ fɛn o fɛn bon a bɛɛ bɛ se ka kɛ ka ɲa a bɛɛ bɛ se ka kɛ ka jugu a bɛɛ nafa b'a la kɔlɔlɔ b'a bɛɛ la fana bon i b'o de ta i bɛ mago ɲa o de la mais kɔlɔlɔ ma a fɔra ko ka dumuni kɛ ala yɛrɛ ko ni kɔngɔ bila i ka dumuni kɛ ni wala i ka ji min ni minɔgɔ b'i la mais n'i ye dumuni kɛ k'a dama tɛmɛ a bɛ kɔlɔlɔ las'i ma ou bien o tɛ caya maintenant n'a sɔrɔ n'i ye ji fana min k'a dama tɛmɛ ji min kan mais ni ji min k'a dama tɛmɛ a bɛ kɔlɔlɔ las'i ma voilà fɛn o fɛn n'i y'a kɛ k'a dama tɛmɛ n'a ka di ye a laban bɛ goya maintenant téléphone fana utiliser ka ɲi nɔ nafa b'a la parce que ka d'a kan téléphone ye fɛn ye a b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka sɛbɛnni kɛ k'a ci ɲɔgɔn ma ka lettres ci ɲɔgɔn ma ni téléphone ye ka kumakanw bila ɲɔgɔn kan kumakan na walima sɛbɛnni na walima ka ɲɔgɔn yɛrɛ ye i b'a fɔ an sigilen ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o bɛɛ bɛ se ka kɛ ni téléphone o bɛ se ka kɛ ni téléphone ye et puis i b'a sɔrɔ fana hali n'a sɔrɔ i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kɛra diɲɛ yɔrɔ na tant que ni réseau bɛ i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min ka di ye i bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ i bɛ fɛ i ni mɔgɔ min ka kuma i bɛ fɛ i ni mɔgɔ min ka halina falen kɛ i bɛ se k'i to diɲɛ fan bɛɛ ka sɔrɔ ka kuma o tigi fɛ ka sɔrɔ i n'o tigi ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na ne bɛ se ka n sigilen to Mali la sisan nɔ ka weleli kɛ fɔ États-Unis téléphone na n'a tigi bɛ kuma an halinataw fɔ ɲɔgɔn ye an b'an ka kumaw bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka sɔrɔ an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na walima yɛrɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn yɛrɛ ye k'a sababuya kɛ téléphone ye nka n'a sɔrɔ ni téléphone kun tɛ yen nɔ fo ne ka wuli yan nɔ de ka taa ne bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ a ye n'ala kuma tɛmɛ 2 minutes kan walasa ale ka se k'o kumakan in mɛn fo ne ka wuli yan ka avion ta ka taga ale nɔfɛ fɔ yen nɔ walima ne ka bila ka taa sira wɛrɛ fɛ o la a bɛ se ka ale kalo kelen yɛrɛ kɛ ka sɔrɔ a ma se ale ma nka ni téléphone don ne b'a wele yɔrɔnin bɛɛ la n bɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔnin bɛɛ la ka sɔrɔ mɔgɔ t'an cɛ ka sɔrɔ mɔgɔ tulo t'an na mɔgɔ si man ka kuma mɛn a bɛ dan ne n'ale fila ni ɲɔgɔn cɛ réseau b'a mɛn olu t'a lakali ka d'a kan droit t'olu bolo k'a lakali voilà mais kuma bɛ tɛmɛ ne n'ale ɲɔgɔn cɛ a tɛ i b'a fɔ ni téléphone kun tɛ yen nɔ ni mɔgɔ b'a mɛn cogo min na ou bien mɔgɔ b'a lakali cogo min na voilà donc o bɛɛ y'a nafa dɔ ye a b'an ka vie nɔgɔya mais kɔlɔlɔw fana b'a la il faut que mɔgɔw k'o dɔn mɔgɔw k'a dɔn kɔlɔlɔ b'a la i k'o fana dɔn voilà i ka fɛn dɔn o ka ɲi mais inconvénient b'a la f'i k'o fana dɔn i kan ka kɛwale min kɛ i man ka min kɛ i k'o dɔn i k'a mara cogo min na i man ka mara cogo min na i k'o fana dɔn voilà comme n y'a fɔ tarata don n bɛna vidéo k'a kan n'o vidéo kɛra i b'i jija k'o vidéo lajɛ n bɛna bɛɛ ɲɛfɔ o vidéo fana kɔnɔna na an ka live prochaine n'o ye live natɔ la n'o ye samedi natɔ la fana o live in fana kɔnɔna n'a sɔrɔ min ma min faamuya min fɛ ka ɲininkali min kɛ a la o bɛ se k'o ɲininkali kɛ an b'o jaabi halisa voilà donc je pense que Cheikh Dial Cheikh na ye ɲininkali dɔw faamuya a la i ye ka ɲininkali dɔw jaabi sɔrɔ voilà n b'a dɔn fana avantage min b'a la i b'a fɔ n fɔra ka mun fɔ sisan olu bɛɛ y'a nafa dɔ ye o bɛɛ b'a yira k'a fɔ téléphone nafa ka bon kosɛbɛ fana voilà donc maintenant il y a Djeneba merci beaucoup Djeneba merci Sangaré voilà diyara n ye voilà il y a Djeneba Tal là si tu passes plus de temps au téléphone est-ce que très néfaste pour la santé bien sûr Djeneba voilà téléphone utilisé quand il n'a ni téléphone mais téléphone na quand même téléphone ci voilà mon même le problème de cancer
a bɛ se ka na ni o ye voilà au niveau du cerveau kunkoloso la voilà maintenant walima heure 15 kalo kelen kɔnɔna na fo ka se san 10 ma i bɛ san 10 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ se ka na ni problème ye kunkoloso la voilà donc c'est-à-dire que ka mɛ téléphone di a bɛ mɛ message sɛbɛn ka tɛmɛ heure 2 kan i bɛ ka message sɛbɛn dɔw ka baara bɛnnen message sɛbɛn ma tellement que message sɛbɛn ka d'u ye o message mɔgɔ message sɛbɛn na o message sɛbɛn na mɔgɔ tɛ message sɛbɛn na i b'a sɔrɔ olu message sɛbɛn na maintenant heure 12 n'i y'o kɛ a bɛ se ka na ni bolo min bɛ message sɛbɛn a bɛ se ka na n'a fununni ye walima ka na ni a bonyali ye walima k'a déformer a bɛ se ka na ni o bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ téléphone utiliseli wagati jan a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye adamaden ka diɲɛnatigɛ la a bɛ se ka yali ɲɛ fana kan a bɛ se ka na ni ɲɛfiyɛnw fana n'a ɲɔgɔnnaw ye a bɛ ɲɛkolo sɛgɛn i b'a fɔ n fɔra ka kɛtu ka kuma jaabi cogo min na n'o ye aténopie a bɛ se k'o bila i la voilà donc a bɛ se k'i pousser fana ka addiction fana bila i la addiction au téléphone portable olu bɛɛ bɛ se ka kɛ voilà donc kɔlɔlɔw b'a la minnu bɛ se ka se adamaden ka diɲɛnatigɛ ma voilà, il y a Saïdou Koulibaly. Saïdou, si tu fais du bon travail, mon doc, bravo. Merci beaucoup, Saïdou, merci beaucoup. Voilà, il n'y a pas de problème avec mes camarades qui avec la carte de Kama. Voilà, Amouni Malien, Amouni Africain. Voilà, donc, Amouni bien euro. Voilà, nous avons un camé, nous avons famille sur un Kumakona. Avec ce qu'on a fait là, c'est Obela Genema. Voilà, il y a Mariam Diakté. Mariam, merci beaucoup. Et coucou, Mariam, merci. Folie Djaranko, c'est vrai, je te salue aussi. Voilà, méga folie. Moi, je vais vous dire, nous avons folie pour Obela Djene, méga Obela, mais un club Obela Djena. Aw de bɛ sara ne de ka kuma fɔ mais aw de bɛ sara aw minnu bɛ ka aw ka temps ta k'an ka kuma lamɛn n ka foli b'aw ye aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ ni baraji merci beaucoup voilà donc il y a Mariam Diakté, dis-nous les complications du téléphone. Voilà, Mariam ɲininkali kɛ téléphone kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ téléphone marali la voilà kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ téléphone marali la n'i y'o sɔrɔ i ka téléphone mara kɔlɔlɔ jumɛn b'a la n'a sɔrɔ a minɛ cogo man ɲa comme n y'a fɔ n'a sɔrɔ a minɛ cogo man ɲa mɔgɔ minnu bɛ mɛn téléphone ci la a bɛ se ka na ni problème ye cancer de problème ye minnu fana bɛ téléphone bila u kunkɔrɔla la walima k'u da su fɛ téléphone dalen u kunkɔrɔla la voilà ko caman b'a fɔ ko réveil ko sɔgɔ a bɛ na wuli ka bɔ sunɔgɔ la u t'a bila f'u yɛrɛ kunkɔrɔ la i b'a sɔrɔ téléphone bila téléphone connectelen don téléphone mɛnɛnen don voilà donc maintenant o bɛɛ bɛ se ka na ni problème ye n'a bɛ se ka na ni cancer de problème ye au niveau cérébral voilà donc maintenant a bɛ se ka na ni kolo fana na a bɛ se ka na ni problème parce que a bɛ se ka minnu bɛ téléphone bila poche kɔnɔna na a bɛ se ka kolo fanga dɔgɔya voilà a bɛ se ka na ni kolo fanga dɔgɔyali voilà ka d'a kan téléphone bɛ vibration min kɛ ani radiation b'a la o bɛ se ka kolo fanga dɔgɔya a bɛ se ka na ni problème rénal ye a bɛ se ka spermatozoïde fana fanga dɔgɔya n'o ye denkisɛ ye a bɛ se k'o fanga a bɛ se k'o dilanta dɔgɔya kɔlɔlɔ caman bɛ a la ka sababuya kɛ onde électromagnétique ye voilà maintenant walasa ninnu si kana de sɔrɔ an bɛna vidéo kɔnɔna na mardi don n'ala sɔnna i bɛn'o jaabi sɔrɔ mais je pense que i ye kɔlɔlɔ ninnu faamuya o ye komi i ye ɲininkali k'o de kan donc n y'o jaabi ka ban kɔlɔlɔ ninnu ka ca kɔlɔlɔ caman de bɛ a la voilà donc o b'a jira k'a fɔ sufɛ n'i b'i da i kana téléphone bila i kunkɔrɔ voilà n'a sɔrɔ i bɛ téléphone ci de kɛ ka mɛn i bɛ mɛn téléphone ci la k'i ka baara bɛnnen don téléphone ci ma walima i bɛ téléphone na i ka communication ka ca téléphone na conseil a ma ɲi nɔ kuma bɛɛ i ka téléphone da i tulo la kuma bɛɛ ka téléphone da i tulo la ce n'est pas bon voilà donc maintenant i bɛ se ka téléphone bila haut-parleur la n'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ fana la yɛrɛ ko jama ka ca yɔrɔ la k'i tɛ se ka bila haut-parleur la ni écouteur wele i bɛ se ka écouteur don o t'a jira k'a fɔ écouteur fana utiliseli kuma bɛɛ k'o ka ɲi ka d'a kan écouteur lamɛn fo écouteur tulo i y'o ye fana écouteur digilen don tulo kɔnɔ i y'o ye écouteur bilalen don tulo kɔnɔ a bɛ hakɛ to voilà kuma n'a fɔ cogo don a bɛ hakɛ to maintenant n'a sɔrɔ i y'o ye fana k'a fɔ écouteur donnen don tulo kɔnɔna na k'a fɔ kuma bɛɛ i bɛ misigi lamɛn na ou bien i bɛ ka téléphone bila hali n'i bɛ kuma lamɛn téléphone na ka na son bonya ka mankan bonya i b'a mankan bɛrɛbɛn i bɛ se k'a mɛn ka dan hakɛya min na mais n'i ye mankan bonya kojugu o bɛɛ bɛ se ka jouer tuloden kan n'a sɔrɔ a bɛ se ka na ni tuloko problème ye a bɛ se ka dɔw yɛrɛ tulo geren wa a bɛ se ka kɛ kuma mɛnni bɛ gɛlɛya u fɛ n'i kumar'u fɛ dɔɔnin dɔɔnin voilà donc i bɛ se k'o kɛ waati kunkurun dɔrɔn de kɔnɔ mais n'i y'a dɔn i fana bɛna appel janba fana kɛ fo ka dama tɛmɛ kana téléphone bila haut-parleur fɛn na écouteur la i bɛ taa yɔrɔ la yɔrɔ min na ni mɔgɔ tulo t'i la ou bien yɔrɔ min na i bɛ se ka kuma kɛ ka sɔrɔ voilà donc ka sɔrɔ mɔgɔw m'a mɛn walasa kana na problème lase ma i bɛ se ka bila haut-parleur la i b'i ka kuma kɛ voilà n'a sɔrɔ i kelen bɛ yɔrɔ yɛrɛ la k'a fɔ ou bien i bɛ yɔrɔ la i bɛ se ka bɛɛ bɛ se ka kuma ou bien n'a sɔrɔ i kelen bɛ yɔrɔ la au grand jamais kana téléphone da i tulo la voilà par exemple i kelen b'i ka so kɔnɔna na i kelen b'i ka chambre kɔnɔna na i kelen b'i ka salon kɔnɔ i kelen b'i ka mobili kɔnɔ c'est pas la peine i ka téléphone da i tulo la voilà i b'a kɛ cogo bɛɛ k'i mabɔ onde électromagnétique n'o ye radiation ye k'i mabɔ o la wala i bɛ téléphone bila haut-parleur la o de ka ɲi kosɛbɛ o de b'a to ni kɔlɔlɔ caman bɛ yen n'o t'i sɔrɔ
Voilà, donc maintenant, il y a... Bon, merci Mariam, je pense qu'il y a tellement familial là. Il y a Binta Kamara, j'ai reçu depuis New York, quoi. Voilà, merci Binta. Binta quoi avec un Nadia Yannof aux États-Unis. Voilà, avec un Nadia. Voilà, bon, Binta Kamara, bon, Binta Kamara, tellement est malien ou bien Guinéen. Voilà, on a folie bien Binta, merci beaucoup. Voilà, donc on a folie bien New York, enfin, Agadougla, américain ou bien, non. Voilà, Keren on a folie bien Kamara, merci beaucoup, bienvenue. Voilà, il y a Lailata, merci Lailata, quel genre de téléphone peut provoquer ça, voilà. Maintenant, le téléphone simple, généralement, le taquet. Voilà, téléphone simple, on va faire un go pique pique ni on fait un bas ou le chocomina. Voilà, donc téléphone simple, voilà, voilà, c'est très simple. Voilà, généralement, bon, l'outil n'a ni colonie, l'outil n'a ni colonie, voilà, fin boula, mais à tisser à gagner au look en quelque mais les smartphones, c'est eux qui font. Voilà, donc ça veut dire que parce que la connexion boula, ils ont besoin de certains paramètres. Enfin, matériel ou bien, voilà ça, ou à connecter, voilà ça, ou à réseau sur, voilà ça, voilà, pour que c'est la connexion, que voilà ça, et c'est un réseau sur, voilà, il y a tout ceci, voilà, donc au loop c'est qu'on a ni donc à glantola là, on électromagnétique mais c'est la cala obligatoirement, voilà, donc pour que c'est qu'à faire un chocomina, voilà. Mais un téléphone simple, non, bon, ça on peut utiliser. Mais on le fait là, quand même à utiliser le téléphone et quand même à rouler le bas là, air flyer, ça va téléphone chi là, ce n'est pas trop conseillé. Ou le téléphone là au parallèle là, c'est qui est bien. Voilà. Merci Lailata. Il y a Kadia Dambélé, merci beaucoup Kadia. Voilà, il y a Badrissa Togola. Voilà, Badrissa Togola, quels sont les inconvénients? Bon, voilà, les inconvénients, il faut si ça ne va pas Colombe Numbala. Et madame Ningali ou Ningali ke, voilà, je pense que Badri ka Ningali Jabi soro au Konana. Voilà, ça, je pense qu'il y a famille. Voilà, merci beaucoup Badri, Ningali Djaran Kosebe. Yaya Traoré. Le téléphone portable mauvais naturellement. Bon, notre téléphone est naturellement à main. Bon, c'est pas naturellement à main. Téléphone quand comme il y a avantage et un inconvénient. A nafa bɛ a kɔlɔlɔ bɛ yen par comme ne ko sisan ne ko laɲini ni ne ko sisan nɔ n ko dumuni man ɲi walima ne ko sago dumuni ka ɲi bon ne y'a fɔ dumuni ka ɲi ne b'a fɔ dumuni man ɲi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dumuni ka ɲi nka dumuni fana man ɲi voilà donc n b'a dɔn n'i y'a faamuya wa dumuni man ɲi yɔrɔ min na o bɛ yen dumuni ka ɲi yɔrɔ min na fana o bɛ yen nɔ. Je pense qu'il y a famille. Voilà, merci beaucoup. Il y a le téléphone, bon, merci, Bamoussa Sora, le téléphone portable peut provoquer insomnie. Bien sûr, Bamoussa. Voilà, donc maintenant, téléphone portable, c'est un gros balai. Voilà, Kadaka, Chamana, il va téléphoner utiliser Wagatimina. Il va téléphoner utiliser Wagatimina. Avec dépend au-delà. Sinon, téléphone, tu sais, il va aller ni avec dépend téléphone utiliser Wagatimina. Comme il y a fait. N'a sɔrɔ i ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu se ka sunɔgɔbaliya la na mɔgɔ minnu na u dali wagati se bɛ messagew ci a la u bɛ don réseaux sociaux kɔnɔ u bɛ taa yan fɛ u bɛ c'est-à-dire ils font tout avec leur téléphone u bɛ film yɛrɛ lajɛ a la donc u bɛ t'o la bon i bɛ t'o la u bɛ tila o la dɔrɔn u b'a fɔ u bɛ t'o da n'i taara u da o yɔrɔ bɛɛ la sɔnni hali k'a faamuya k'a fɔ i bɛ f'i k'i reposer ça prend un peu de temps o la sunɔgɔ sɔrɔli bɛ gɛlɛya o wagati la kosɛbɛ voilà maintenant lumière bleue b'a la o bɛ se ka na n'o sababuya ye maintenant walasa e ka se ka sunɔgɔ sɔrɔ ka sunɔgɔ téléphone kana na ni sunɔgɔ sugu lase sunɔgɔbaliya lase ma e k'i jija k'i mabɔ i ka téléphone na miniti 30 walima ka se heure 1 ma sɔnni i da wagati cɛ ni o wagati ninnu sera i ka téléphone mabɔ i la pewu voilà appel ninnu ni fɛn ninnu connexion ninnu réseaux sociaux ninnu i k'olu bɛɛ ye k'a to yen nɔ voilà i ka téléphone bila kɛrɛfɛ i bɛ se ka bila silencieux la voilà walasa i bɛ se ka walasa ni da waati sera waati n'a sɔrɔ hali lafiyalen don i bɛ se ka sunɔgɔ ɲuman sɔrɔ sɔgɔmada fɛ i bɛ wuli ka sɔrɔ basi ma foyi t'i la ka d'a kan n'i y'a mɛn ka nin fɔ c'est pas que mɔgɔ bɛ k'a fɔ n ye ou bien k'a fɔ n y'a c'est ma propre expérience voilà et puis des recherches aussi maintenant n ye patient yɛrɛ sɔrɔ et voilà donc patientu caman bɛ yen n y'o sɔrɔ patient caman fana bɛ yen n y'olu sɔrɔ voilà ni minnu tulo bɛ na dɔw bɛ se ka témoigner mais je sais que voilà comme a bɛ se ka kɛ dɔw tulo tɛ na mais n kɔni b'a dɔn n ye minnu ye k'a fɔ n ye dɔw conseiller téléphone portable la voilà par exemple nin salila il y a une dame donc tuma bɛɛ a bɛ to ka na consultation na voilà une fois a nana deux fois a nana voilà kunkolodimi ale tɛ kuma bɛɛ a kunkolo b'a dimi ale tɛ fa sunɔgɔ la
bon un jour n'a ɲininka mun de b'a to e bɛ te fa bon a ma se ka cause jɔnjɔn a ma se ka kun jɔnjɔn foyi fɔ ne ɲɛna bon n y'a ɲininka n k'a bɛ da heure min na a y'a dali heure fɔ n k'a bɛ mun de kɛ sufɛ a y'a ka activité fɔ a bɛ fɛn minnu kɛ sufɛ a bɛ da wagati min na n'a bɛ wuli wagati min na a y'olu bɛɛ fɔ n ye voilà donc maintenant téléphone fana n y'a ɲininka n'a bɛ wagati n'a bɛ da wagati min na n k'a bɛ mun de kɛ a ka téléphone bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn a ko ne ma n'ale bɛ da n'a bɛ da sufɛ bon ale bɛ da généralement 22h mais sɔnni ale ka da 22h ale mana na ka bɔ baarayɔrɔ la comme elle travaille a bɛ baara kɛ quoi voilà c'est un agent de santé aussi n'a bɔra baarayɔrɔ la nka a kun t'a dɔn k'a fɔ téléphone de bɛ k'a kɛ n'ale bɔra baarayɔrɔ la ale message minnu ci ale ma journée kɔnɔna na voilà message normal minnu nana SMS fɛ message minnu nana réseaux sociaux kan Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, TikTok, c'est-à-dire fɛn o fɛn de réseaux sociaux fɛn fɛn dɔn k'a fɔ ale b'o fɛn o fɛn kan ale bɛna sigi ka o bɛɛ de répond k'o bɛɛ jaabi ka t'o la donc ale bɛ tila o bɛɛ la waati min na 22h bɛ se voilà a dɔw la ale bɛ t'i da n'a ka téléphone ye k'a tɔw jaabi ye voilà donc o la ale bɛ tila o bɛɛ la waati min na a dalen sunɔgɔ sɔrɔli bɛ gɛlɛya a bɛ se ka 30 minutes ou bien 1 heure de temps kɛ sunɔgɔ tɛ na voilà et puis n'a y'o kɛ mana wuli sɔgɔmada fɛ a kunkolo b'a dimi kunkolo bɛ giriya a kan ka d'a kan a ma sunɔgɔ bon n y'a conseillé a kan ka kɛ cogo min na u b'a fɔ n filɛ ka min fɔ aw ye tantôt i kan ka da yɔrɔ min i kan ka téléphone mabɔ i yɛrɛ la yɔrɔ n y'a conseillé o cogoya la effectivement a y'a kɛ ten tɔ une semaine après elle est venue me voir a seginna ka na n lajɛ une semaine kunɲɔgɔn kelen kɔfɛ a nana lajɛ k'a ɲɛfɔ n ye effectivement n y'a fɔ cogo min na a y'o kɛ kunkolodimi taara sunɔgɔbaliya taara et puis a bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ka sɔrɔ hali kunkolodimi kelen m'a minɛ ko mɔgɔ tɔgɔ fɔ ma ye réseau kan sinon n b'a tɔgɔ fɔ mais n tɛna a tɔgɔ fɔ mais c'est que sûr voilà a kɛra o cogoya de la depuis o kɛra kunkolodimi ni sunɔgɔbaliya m'a minɛ tuguni a ye wuli ka na don o don fɔ bi a ma se ne ma kunkolodimi ko la tuguni alors qu'au début sɔnni an ka nin ɲɛɲininiw kɛ kuma bɛɛ a bɛ fura san na kuma bɛɛ a bɛ k'a plaindre ko bana b'ale la ka sɔrɔ foyi tun tɛ a yɛrɛ ka téléphone portable de bɛ k'a lase ni problème ni gɛlɛya in na se a ma a dɔw la a bɛ se ka kɛ ni ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ dɔw la ou bien a bɛ aw yɛrɛ la ou bien a bɛ mɔgɔ la fana mɔgɔ min ka kɛwale fana don n'a b'a dɔn a bɛ nin vidéo in yira a la walima a k'a ɲɛfɔ a ye walasa a fana ka hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ. Ok, merci beaucoup. Ça dit quels sont les comportements néfastes du téléphone portable sur la santé. Il y a Dadi ye ɲininkali kɛ effectivement bon les téléphones i kan ka kɛwale mun kɛ ni téléphone portable ye wala i kan ka kɛwale mun kɛ téléphone portable ye téléphone portable bon walasa kana kɔlɔlɔ s'i ma komi n y'a fɔ appel fan fɛ n y'o ɲɛfɔ je pense que a y'o faamuya ka ban message fana fan fɛ a y'o faamuya ka ban voilà minnu bɛ téléphone bila poche kɔnɔna na u k'u hakili to ale kana to ka téléphone bila poche kɔnɔna na voilà hali n'i bɛ téléphone bila poche kɔnɔna na soit i b'a bila silencieux la ka vibration bɔ a la voilà donc n'i bɛ se k'a faga de b'a faga c'est mieux voilà mais n'i tɛ se o la i b'a bila silencieux la voilà mode silencieux la donc maintenant walima i kana bila vibration kɔnɔna walima k'a bila appel la voilà walima n'i bɛ se k'a faga c'est mieux maintenant parce que ka d'a kan n'i bɛ to ka téléphone bila mode vibration na téléphone de poche kɔnɔ a bɛ se ka jeu kolo kan komi n y'a fɔ fanga dɔgɔya a bɛ se ka jeu yɛrɛ ninnu kan a bɛ se ka worobu a bɛ se k'o bila yɛrɛyɛrɛli la voilà donc expérience fana ça j'ai vu que moi-même o ye ne yɛrɛ kɛra ne yɛrɛ la et puis après n y'a faamuya o téléphone dɔ n y'a dabila mais a bɛ kɛ mɔgɔ caman na mɔgɔ caman fana fɔ n ye k'a bɛ k'olu fana na voilà mais n'i ye téléphone utiliser dabila dɔrɔn a bɛ dabila o dɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ sisan mɔgɔ min bɛ téléphone bila a poche kɔnɔ côté kelen fɛ wagati bɛɛ par exemple droite n'a sɔrɔ i bɛ téléphone bila yen kuma bɛɛ téléphone bɛ sonner yen nɔ téléphone bɛ sonner i b'a ta i bɛ tila k'a don yen nɔ a bɛ sonner donc sogobu n'o ye worobu ye a bɛna c'est à dire a partir woro o bɛna réflexe ta k'a fɔ ni téléphone t'i poche kɔnɔ don min na n'a sɔrɔ téléphone t'i poche kɔnɔ don min na i b'a sɔrɔ woro bɛ yɛrɛ a worobu in bɛ yɛrɛ a yɛrɛ ma a bɛ vibrer i b'a fɔ ko ni téléphone de b'a kɔnɔ voilà a bɛ se ka kɛra i la walima a kɛra mɔgɔ la i bɛ mɔgɔ min dɔn voilà ou bien ni mɔgɔ y'a f'i ye don min na k'a fɔ ale bɛ côté kelen i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ côté kelen la généralement a bɛ téléphone bila yɔrɔ min na ka caya n'a sɔrɔ a bɛ téléphone bila yɔrɔ min na ka caya n'a sɔrɔ o yɔrɔ in bɛ yɛrɛyɛrɛ a yɛrɛ ma a bɛ vibration k'a yɛrɛ ma ka sɔrɔ hali ni téléphone t'a kɔnɔ kuma bɛɛ dun a bɛ to ka téléphone bila yɔrɔ kelen na a tigi la conseiller a la faamuya k'a fɔ a kana to ka téléphone bila o yɔrɔ in na a ka téléphone bilali dabila a poche kɔnɔ ka d'a kan a caman na o de b'a kɛ n'a y'a dabila a bɛ kalo kelen sɔrɔ yɔrɔ dɔ a caman na a bɛ dabila o wari tɛ yɛrɛ tuguni a ma o bɛɛ
kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka adamaden ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama. Ok, mais franciscains bɛɛ lajɛlen fo, voilà, franciscains bɛ ka lajɛ, voilà, merci beaucoup, n ka foli b'aw ye, voilà. Ok, il y a Moussa, merci, jana ye foli kɛ na, jana foli b'aw de ye, aw minnu bɛ ka lamɛn, wa n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Effectivement. Est-ce que le téléphone portable est déconseillé pour les enfants? Très bonne question. Voilà, jana tale ɲininkali kɛ, n'a sɔrɔ téléphone portable n'a sɔrɔ a man ka di denmisɛnninw ma. Ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ fili la an fɛ yan nɔ kosɛbɛ. Caman bɛ yen nɔ u bɛ téléphone di denmisɛnninw ma. O bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ caman ye min bɛ se ka adamaden sɔrɔ, denmisɛnnin fitinin yɛrɛ sɔrɔ. Dɔw bɛ san 1 tila san 2 san 3 i b'a sɔrɔ téléphone b'u bolo. Téléphone i b'a sɔrɔ Android b'u bolo walima i b'a sɔrɔ tablette b'u bolo. Voilà, donc maintenant minnu bɛ se ka connecter réseau kan, minnu bɛ se ka écran bleu bɛ minnu na, tout ça. Voilà, bon caman b'a jate k'a fɔ den ka di ye k'u bɛ plaisir kɛ den ka den nisɔndiya. Bon den nisɔndiya caman bɛ yen nɔ ka sɔrɔ olu fɛn ninnu tɛ. Voilà, donc den ni denmisɛnnin fitinin ani mɔgɔkɔrɔba tɛ kelen. Voilà, i ka dɔn k'a fɔ denmisɛnnin fitinin hakili ani mɔgɔkɔrɔba hakili kelen tɛ. Denmisɛnnin fitinin kunkolo sɛmɛ n'o y'a cerveau ye, o bɛ bonya la don o don, a bɛ ka kɔrɔbaya ka taa don o don dɔ de bɛ ka fara, a bɛ ka dilan ka taa fɛ don o don, dilanni ma ban fɔlɔ, dilanni bɛ ka kɛ ka taa don o don fo ka taa fɔ a kɔrɔbaya, fo ka taa fɔ a ye mɔgɔkɔrɔbaya sɔrɔ wagati min na. Voilà, farisogo yɛrɛ fana bɛ ka kɔrɔbaya ka taa, mais farisogo ma kɔrɔbaya ka taa fɔlɔ, hali ni yɛrɛ ma kɔrɔbaya ka taa fɔlɔ, ne y'o exposé ni ondes électromagnétiques ye, ni radiation ye. Bon, est-ce que o bɛ se ka adamadenya ɲuman sɔrɔ i b'a fɔ a kan ka sɔrɔ cogo min na? A bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Voilà, donc olu bɛ se ka kɔlɔlɔ lase adamaden ma, a bɛ denmisɛnnin ma, a bɛ se ka jouer hali a hakili yɛrɛ kan. Voilà, ka olu maîtriser ka ban, a bɛ calculs kɛ n'a ye, a b'a to ale yɛrɛ hakili yɛrɛ tɛ baara kɛ tuguni, ka d'a kan a tɛna a hakili bila ka baara kɛ. Ka n'i ko ka 2 fara 1 plus 2 n'i ko k'a o kɛ, donc tellement que a bɛ dege téléphone na, hali n'i ko 1 plus 2 k'a k'o fɛ a t'o f'i ye, a bɛ taa téléphone ta a b'o f'i ye. Ou bien n'i ko 600 divisé par 12 k'a k'o jaabi d'i ma, pour que a ka se k'o jaabi d'i ma, fo ka taa téléphone ta k'a composer a ka se k'o jaabi d'i ma. Mentalement a tɛ se ka jate kɛ tuguni. Fana ye i b'a sɔrɔ téléphone utiliseli denmisɛnninw fɛ kɔlɔlɔ caman de bɛ a la, a bɛ se ka denmisɛnnin bila ka kojugu caman de dɔn, ka kojugu caman dɔn joona, ka fɛnw lajɛ a man ka fɛn minnu lajɛ, ka fɛnw ye a man ka fɛn minnu ye. Misaliya la denmisɛnnin san 5 ou san 6 ne ye smartphone d'o ma, voilà, a ka kegun, a bɛ don connexion kɔnɔna na, a bɛ se ka taa site kan, site minnu na ni porno bɛ bɔ o kan, a bɛ hakɛ to, voilà, ni cɛnimusoyaw bɛ kɛ o site ninnu kan, a bɛ to ka t'olu kan, donc a si ma s'olu yeli, a si ma s'olu yeli, nka n'a b'olu lajɛ plaisir de bɛ, a bɛ plaisir min sɔrɔ, donc olu yeli bɛ diya ye. N'olu yeli bɛ diya ye kuma bɛɛ a bɛ to k'olu lajɛ, ka sɔrɔ a si dun ma s'o ma, a bɛ se ka na ni kɛwale ye, a bɛ se k'ale bin mɔgɔ kan. Ou bien n'a sɔrɔ a bɛ taa don film na, a bɛ taa film minnu lajɛ, a bɛ taa film lajɛ. Voilà, parce que caman i b'a sɔrɔ parents bɛ téléphone di denmisɛnnin fitininw ma, o tɛ ladilikanw fɔ denmisɛnnin ye, o tɛ ladilikan fɔ, o t'a ladi, o tɛ foyi, o bɛ téléphone d'a ma dɔrɔn, voilà, donc a bɛ min ka d'a b'o k'a la, alors que ce n'est pas bon. Hali n'a sɔrɔ ni adolescent de don k'a fɔ a bɛ taa san 14, san 15, san 16, san 20 na, bon déjà sɔn ka san 18 sɔrɔ, san 15, san 14, san 16 n'i b'a d'a ma i ka ladilikanw f'a ye, k'a ladi ka sɔrɔ k'a d'a ma, c'est que mieux, mais k'a d'a ma denmisɛnnin fitinin 5 ans 6 ans e b'a d'a ma. Maintenant a bɛ fɛn sugu bɛɛ kɛ n'a ye, voilà, a bɛ se ka taa film lajɛ, action dɔw bɛ k'a la, par exemple kati n'a ɲɔgɔnna ninnu, a bɛ t'olu lajɛ ka sɔrɔ a si ma s'olu lajɛli, donc i b'a sɔrɔ dɔ bɛ dɔ bɔ ka bin, i b'a sɔrɔ olu formé don a kama, u y'a formation kɛ, ni film dɔ fana i b'a sɔrɔ montage b'o la, nkalontigɛ caman b'a la, donc ale b'o bɛɛ jate réalité parce que a t'a dɔn k'a fɔ a dilannen don, donc a b'a fɔ ka b'o ɲɔgɔnna kɛ, a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase a yɛrɛ ma. Misaliyala acteur dɔ i b'a sɔrɔ o bɛ yiri sanfɛ a b'a cun ka jigin, a sen tɛ kari, foyi tɛ k'a la, a wuli ka jɔ tuguni a bɛ taga. Maintenant en réalité acteur in ma cun ka bɔ yiri sanfɛ, acteur in montage de don, a bɛ tan sanfɛ ka na duguma, e tɛ se k'a dɔn bɛ k'a lajɛ parce que appareil de b'o kɛ, nka i b'a sɔrɔ denmisɛnnin t'o dɔn, denmisɛnnin bɛ yɛlɛ, a bɛ se ka yɛlɛ yiri sanfɛ ka cun ka jigin, a sen bɛ kari, a bolo bɛ kari, voilà, dɔ ye ka sɔrɔ hali kɔlɔlɔ tɛ. Maintenant denmisɛnnin fɔlɔ san 12 ka yɛlɛ, san 12 san 14 o de ka ɲi, nka ni denmisɛnnin min tɛ san 12 bɔ cogo si la i kana smartphone d'a ma,
amai a bɛ se ka kɔlɔlɔ las'a ma a bɛ se k'a jogo yɛrɛ tiɲɛ. Voilà. Merci m'a dɔn i ye faamuya sɔrɔ la. Ya Janatal m'a dɔn y'i ka ɲininkali jaabi sɔrɔ. Ya Koko, merci beaucoup Koko, merci beaucoup. Ya Sempara Sitan Sempara, merci beaucoup docteur vraiment. Merci foli diyara n ka foli b'aw de ye aw minnu bɛ ka vidéo lajɛ. Voilà n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲina ka aw la kunnafoniya kɛnɛya kan. Sibiri o sibiri 20h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an bɛ baro kɛ kɛnɛya kan. Ni ɲininkali b'aw fɛ kuma b'aw fɛ k'a fɔ n b'a jaabi. Ni kan ka mun jaabi n ka k'aw bilasira cogo min na an b'olu jaabi. Ni n tɛ se ka minnu yɛrɛ fana jaabi n b'a ɲɛfɔ aw ye. I kan ka taa sira min fɛ n b'i bilasira. Bilasirako ɲuman fana na inchallah. Voilà. Donc n'Ala sɔnna aw ka ɲininkaliw n b'a jaabi n seko damayira la. Voilà, merci beaucoup. Il y a Baba Idara Baba, merci beaucoup Baba. Il y a foli madame Fanaye. Il y a foli madame. OK, maintenant pour le petit voilà Baba il y a les gens sur un téléphone portable ou n'absent à colola c'est demsen fitinuma. Voilà. Bon, nous n'y a jabi 6 ans non. Voilà, jaluk n'y a les jana tal n'y a les ali à nous jabi bekeli. Voilà. Donc à fond téléphone fitini téléphone mangadi demsen fitinima. Amaya ga damadiama, amaya ga keneyama. Amma yɛrɛ hakili ma a b'a to a hali bɛ bila retard la a b'a to a yɛrɛ tɛna se ka foyi k'a yɛrɛ ni téléphone tɛ a bɛna dege téléphone na kojugu voilà denmisɛnnin mana dege o la hali n'a taara kilasiw kɔnɔ bon ni sɛbɛn ni n'a fɔra recherche ninnu neti kan a fɔrilen do la maintenant n'a fɔra ko ka fɛn dɔ kɛ jate dɔ bɔ ni téléphone dira ma il est excellent mais n'i y'a kelen bila salle kɔnɔ connexion tɛ yen foyi qu'il est seul naturel i bɛ tigɛ a la o don i b'a sɔrɔ a tɛ foyi. Voilà, donc on va to kɔlɔlɔ dɔ ye min man ɲi voilà fɛn dɔ ye kunkolo la o ka fisa i ka kan voilà ne filɛ ka kuma n'a sɔrɔ ne tun tɛ foyi dɔn kunkolo la a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ɲininkali caman bɛ ka kɛ ne k'o jaabi voilà donc maintenant connexion ninnu fɛn ninnu a ka ɲi nɔ mais i si ka s'a ma fɔlɔ i ka sɔrɔ ka olu ko sugu ninnu kɛ maintenant a bɛ jogo tiɲɛ min na se denmisɛnnin fitinin fana ma o jogo tiɲɛ ninnu voilà donc i si ma se fɛn min lajɛ i bɛ t'o lajɛ i si ma se fɛn min kɛli ma i bɛ t'olu kɛ. Donc a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye a bɛ se ka i bila mɔgɔ faga la a bɛ se k'i bila binkanni na a bɛ se k'i bila kojugu caman de la hali n'a sɔrɔ i yɛrɛ tun man ka minnu kɛ donc o b'a yira k'a fɔ denmisɛnnin fitinin a conseillé tɛ cogo si den jan ye kana mɔgɔ si bila la i ka téléphone di denmisɛnnin fitinin ma ka sɔrɔ a si ma kɔrɔbaya ka sɔrɔ a si ma o bɔlen musa ɲininka mɔgɔ faga bɛ se ka mɔgɔ faga bien sûr téléphone bɛ se ka mɔgɔ bon a caman na i b'a sɔrɔ minnu bɛ téléphone don charge la k'u to téléphone to charge la u bɛ weleli kɛ voilà téléphone to charge la i b'a sɔrɔ u bɛ weleli kɛ u b'a da u tulo la u bɛ weleli kɛ donc olu sugu la téléphone bɛ se ka mɔgɔ faga ni courant ye téléphone minɛ walima dɔw fana tellement que téléphone ka di dɔw ye an bɛ se k'a fɔ olu jarabilen don téléphone na olu bɛ taga ni téléphone ye hali ɲɛgɛn kɔnɔna na n'u bɛ ka ko ka biɲɛ wari n'u ka ko ni biɲɛ wari bɛ minnu fɛ n'u bɛ ka ko kɔnɔna na i b'a sɔrɔ ni téléphone bɛ don ɲɔgɔn kan u bɛ téléphone lamɛn u bɛ misigi lamɛn u bɛ téléphone to charge la hali ɲɛgɛn kɔnɔna na u bɛ téléphone to charge la u b'a utiliser u bɛ message sɛbɛn u b'a appel kɛ voilà donc o bɛ se ka na ni électrocution ye électrocution ye mun ye i b'a sɔrɔ courant bɛ se k'u gosi courant bɛ se k'u faga voilà ka d'a kan u yɛrɛ kɛwale kan. Ne ye téléphone don charge la téléphone bɛ charge la e bɛ ka ko ji la ji bɛ se ka don téléphone ni chargeur ni téléphone ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc o bɛ se ka kɛ courant bɛ se ka téléphone minɛ ni courant téléphone a bɛ se ka téléphone griller téléphone bɛ se ka jeni téléphone jenitɔ la donc maintenant courant y'o min kɛ o courant bɛ se k'o fana kɛ fana na donc i bɛ se ka e fana e sigilen don ji la ou bien dalen don ji la donc i bɛ se ka jeni voilà a bɛ se k'i faga quoi électrocution a bɛ se k'i faga courant bɛ se ka i bɛ se ka sa o cogoya la donc o b'a yira k'a fɔ téléphone utiliseli ɲuman kɛbaliya o bɛ se ka na ni saya ye voilà comme bɔra k'a f'i ye maintenant a bɛ se ka mɔgɔ faga sira wɛrɛ fɛ i b'a fɔ ni accident ninnu n'a ɲɔgɔnnaw don voilà accident n'a ɲɔgɔnnaw accident n'a ɲɔgɔnnaw o dun bɛ sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ i bɛ ka téléphone ci la i bɛ mobili boli la i bɛ sɛbɛn na i bɛ mobili boli la i bɛ ka taa élan na dɔ i bɛ se ka na gosi dɔ kun ou bien dɔ bɛ se ka na gosi kun ou bien i bɛ se ka sira yɛrɛ bila ou bien dɔ bɛ se ka wuli ka kuma dɔ fɔ i ye dɔrɔn paf i bɛ se ka téléphone ta i bɛ sin k'o lamɛn i b'a sɔrɔ dɔ saya dɔ kɛra yɔrɔ ou bien nouvelle duman dɔ fɔra i ye content kojugu i bɛ se ka accident kɛ o bɛ se ka na ni saya ye voilà merci beaucoup il y a Zara Sangare, merci beaucoup. Le téléphone gâte nos enfants. Bien sûr. Au côté téléphone, il y a des personnes qui comme vous avez fait ça, téléphone, il y a des personnes qui voilà, il va falloir une bonne ramine une fois ça avec la halna kolom ta fait lima là ou ni kadouye ou bena mandouye ou ba don halibula
walu korbala halu dafalino kaba shiu korbala wado kan aminke wado man aminke wado fana mi galoyi wado fana mi chan fana voilà donc olu bi se ka téléphone mara o se ka fen sugu be laje ni min kadu yere yi nga ate kololo basuma parce que wado be ka mi najo wado be ka minke na demsen fitin ten be do ato différence ndo voilà donc la se ka demsen jugo tien ka fali. Voilà, il y a Sédou Koulibaly. C'est possible que les femmes mettent le portable dans le soutien-gorge. Bien sûr. Oui, allez au téléphone, nous sommes le téléphone portable de la soutien-gorge. Nous sommes fana jogo de oui, fana mai. Au moins il y a des nani bana chama de fana. Voilà. Donc il y a koloba remu follow le cancer du sein. Ouais. Avec le cancer du sein blanc, voilà, la sauvegarde qui a radiation. On électromagnétique mes téléphones na portable na. Maintenant ni toi téléphone de la soutien-gorge, téléphone va sonner non, a vibrer non. Voilà, donc sonner ou la vibration be ala. Donc le bébé c'est que ni ce qui est sauvé, n'a pas cancer blanc china. Voilà, donc sur la ni manya qui veut téléphone blanc de soutien-gorge na. Ngano de cadre fana. Kafo yuka bara meni wa bla yoni yija choko be ga telephone faga me kana telephone bla e shunja wana choko shi ka soro amena nindo kada ka sa kolola sima adola bana wi do soro wira ta do bana re boro na ni wutla ni ngalige ni bana yene soro choko den tara soro choko mina ka soro yira de comportement yi atuna yi soro bana be jengono abi kononton ani misika fo bi kononton duru kasi bi kononton ni kononton ma bebe bo dabo abebe bo adamaden yɛrɛ de kɛwale la i bɛ min dun i bɛ min kɛ i bɛ min ye i bɛ min lamɛn olu de bɛ na ni olu de bɛ se ka na ni bana ye bana bɛɛ fanba bɛ sɔrɔ o fɛ les bactéries les virus les accidents tout ça bɛɛ bɛ dépend yɛrɛ ka comportement na voilà sinon ala ye adamaden dilan cogo min na naturellement n'i ye fɛnw kɛ n'i ye fɛnw kɛ ka sɔrɔ a kɛcogo la a ka gɛlɛn kosɛbɛ bana k'i minɛ. Mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ docteur tɛ bana docteur bɛ bana nka mais docteur ka bana ka dɔgɔ docteur ka bana tɛ i b'a fɔ population tɔw bɛ bana cogo min na dɔwɛrɛ tɛ o ka d'a kan docteur ni kɛnɛya tigilamɔgɔ docteur yɛrɛ dɔn tɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ bɛɛ i b'a sɔrɔ u ka bana ka dɔgɔ a tɛ komi tɔw bɛ bana cogo min na banabagatɔw b'u la mais u ta tɛ i b'a fɔ tɔw ta cogoya nka d'a kan a caman na i b'a sɔrɔ u y'a faamuya kɛnɛya kan ka kɛ cogo min na u y'a faamuya i kan ka taa sira min fɛ walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ o la komi ne bɛ ka minnu ɲɔgɔnna kɛ sisan nɔ ka aw la kunnafoniya ka kunnafoniya ɲuman d'aw ma kɛnɛya kan n'i ye ninnu kunnafoniya sɔrɔ a b'a to i b'i hakili to i yɛrɛ la fɛn caman bɛ yen i bɛ t'olu kɛ erreur caman bɛ yen i tɛ don o fili kɔ fili caman bɛ yen i tɛ don o fili kɔnɔ voilà fili caman bɛ yen i tɛ don o fili kɔnɔna na a b'a to i bɛ filiba minnu kɛ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i bɛ se ka camanba bɔ o la ni dun tɛ ka fili o b'a yira k'a fɔ i fana ka bana o bɛ sumaya kosɛbɛ walima yɛrɛ tɛ bana voilà ok merci maintenant il y a Sédou Koulibaly, quels sont les virus? Voilà, bon, le virus, il se casse sur le téléphone, le virus, il se casse sur le téléphone, mais le virus, il se sur le téléphone, ça fait là, là. Voilà, on a un téléphone qu'on a virus, ou bien non, ça c'est sur les réseaux, ça c'est la couleur de la connexion. On a un téléphone, ça fait là, par là. Yoro yanno bon farafina na ka can kosɛbɛ i b'a sɔrɔ téléphone portable bɛ kɛ ne bolo sisan misaliya do quoi téléphone portable bɛ kɛ ne bolo ne bɛ ka utiliser dɔ bɛna fɔ sisan nɔ i ka téléphone di yan nɔ n bɛna envoyer ma n bɛna fɛn dɔ bɔ k'o bila n kun walima dɔ b'a fɔ ko téléphone i ka téléphone di yan nɔ n bɛna dɔ wele walima i ka téléphone di yan nɔ n bɛna message dɔ sɛbɛn walima i ka téléphone di yan n bɛna ni film lajɛ ou bɛna musique lamɛn ou bɛna vidéo lajɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ ka téléphone minɛ i b'a sɔrɔ par misaliya la n'a sɔrɔ ni hépatite b'ale la par exemple les hépatites A ou hépatite E o b'ale la a bɔra ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn a taara ɲɛgɛnnataga kɛ bon ɲɛgɛnna di yan nɔ bon yan dɔ farafina dugu caman na ou bien jamana dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ mɔgɔw tɛ coton utiliser donc u bɛ bolo de kɛ ka banakɔtaga yɔrɔ ko a bɛ haye to voilà donc maintenant i b'a sɔrɔ a tigi bɔra o la a tigi sɔnni o nɔgɔlen don sɔnni jukɔrɔla nɔgɔlen don i b'a sɔrɔ sɔnni a tigi sɔnni ka jan voilà sɔnni ka jan banakɔtaga buruburu olu bɛ sɔnni jukɔrɔla la voilà olu bɛ sɔnni jukɔrɔla la donc tɛgɛ yɛrɛ ma ko ka jɛ tɛgɛ ma ko safinɛ fana na donc nɔgɔ dalen don o la o nɔgɔ min dalen don o yɔrɔ olu la ale bɛ na ka ne ka téléphone minɛ k'a utiliser maintenant n'a ye téléphone utiliser virus bɛ se ka da téléphone sanfɛla la voilà parce que hépatite A i b'a sɔrɔ o virus a bɛ se ka tile 7 kɛ kɛnɛma kunɲɔgɔn kelen a bɛ se k'o kɛ kɛnɛma a dalen fɛn dɔ la objet dɔ la ou bien matériel dɔ la a bɛ se ka kɛ a dalen kɛnɛma fiɲɛ la air libre la ka sɔrɔ a ma sa donc
ni ale na no da i ka téléphone na e ka téléphone minɛ o virus dans le téléphone sanfɛla la e téléphone minɛ o cogoya la n'a sɔrɔ i bɛ bolo dumuni kɛ i kini bolo la sisan misaliya don e ka téléphone minɛ i kini bolo la o cogoya la e ka téléphone minɛ i kini bolo la o cogoya la virus min dalen bɛ virus min da e tɛgɛ la o virus dalen i tɛgɛ la e kana san ka dumuni dɔ ta k'a dun bon caman na tellement que mɔgɔ dɔw bɛ o pereselen don walima kɔngɔ b'u la walima yɛrɛ u b'a fɔ ko temps t'olu bolo walima u yɛrɛ t'a ɲini k'a dɔn yɛrɛ u kan ka min kɛ u bɛ se ka e ka girin ka dumuni ta o tɛgɛ kelen in na wala ka dumuni dɔ ta o tɛgɛ kelen na k'a dun par exemple misaliya dɔ i ka se ka pomme kelen ta pomme i b'a sɔrɔ nɔgɔlen don hali n'o pomme jɛlen don i b'a sɔrɔ i tɛgɛ nɔgɔlen don walima i ka tigɛ dɔ ta i k'o wɔrɔ k'o ɲimi walima misaliya dɔ a b'a faamuya walima i ka dumuni fɛn dɔ ta dɔrɔn k'o ta k'o dun voilà donc e b'o min ta k'o dun o bɛ se ka virus in bɛ se ka da o dumunifɛn na ni virus in da o dumunifɛn na e b'o kunu n'e y'o kunu o bɛ na kɔnɔbara la n'o nana kɔnɔbara la donc o bɛ se ka kɛ sababu ye k'e bana a dɔw la i b'a fɔ e yɛrɛ bana cogo di voilà o bɛɛ bɛ se ka kɛ o ye virus ye hépatite mais a bɛ se ka virus wɛrɛw bɛ yen fana a bɛ se ka minnu fana bila mɔgɔ la mais min conseillé don kosɛbɛ i ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ voilà ni mɔgɔ magar'i ka téléphone na ou bien n'i yɛrɛ magar'i ka téléphone na n'i bɔra n'i mago bɛ ka téléphone na sɔnni ka dumuni kɛ k'i tɛgɛ ko safunɛ na cogo bɛɛ lajɛlen na voilà n'i bɛ se ka téléphone nettoyer fana yɛrɛ fana i bɛ se ka téléphone fana nettoyer i ka to k'a jɔsi coton na voilà ni solution hydraulique ye i bɛ se ka solution to ka pochette ou bien a sanfɛla a pochette ma yɔrɔ ninnu bolo bɛ kɛ ka yɔrɔ minnu minɛ ka olu jɔsi walasa virus ni bactéries ni nɔgɔ minnu b'a la i ka se k'olu bɔ a la i bɛ se k'o kɛ tile kɔnɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba wala siɲɛ kelen yɛrɛ ka dɔgɔ siɲɛ fila siɲɛ saba nka o n'a ta bɛɛ sɔnni i ka dumuni kɛ i k'i tɛgɛ ko safunɛ na i kana dumuni kɛ i tɛgɛ nɔgɔlen cogo si dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ dumuni na dɔrɔn i b'a sɔrɔ u bɛ dumuni bila u bɛ téléphone b'u bolo u bɛ ka téléphone u bɛ dumuni na téléphone dalen bɛ kɛrɛfɛ u kɛrɛfɛ u b'u to dumuni na dɔw b'u wele dɔrɔn walima u yɛrɛ bɛ kɛ téléphone u bɛ kɛ réseaux sociaux sanfɛ walima u bɛ kɛ message ciw la u b'o tɛgɛ kelen min kɛ ka téléphone ta u b'o tɛgɛ kelen fana kɛ ka dumuni kɛ bactéries ninnu hali typhoïde ninnu a bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ o suguya la voilà parce que tɛgɛ nɔgɔ n'i y'a sɔrɔ i tɛgɛ nɔgɔlen bɛ to ka dumuni kɛ voilà o de kosɔn chaque fois sɔnni i ka dumuni kɛ i tɛgɛ ko safunɛ na téléphone fana n'i y'a utiliser kuma o kuma n'i bɛna dumuni kɛ i k'i tɛgɛ ko safunɛ na voilà ok je pense que o faamuyara voilà donc maintenant est-ce que le téléphone peut provoquer l'hépatite voilà il y a Jana ye ɲininkali min kɛ ale ni Seku ka ɲininkali u bɛɛ ka n y'a bɛɛ de o bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na voilà donc Seku ɲininkali virus voilà donc a bɛ se ka na virus minnu ye n y'o fɔ a bɛ se ka na bactéries minnu ye voilà donc bactéries dɔw fana a bɛ se ka na n'olu ye i b'a fɔ les staphylocoques les Escherichia coli olu ye bactéries ye n'a bɛ se ka sababu ye ka na ni olu bactéries bɛ se ka sɔrɔ ka téléphone portable fɛ voilà Escherichia coli les staphylocoques olu bɛ se ka sɔrɔ téléphone portable fɛ voilà a bɛ se ka virus minnu fana di u b'a fɔ virus l'hépatite bien sûr o b'a yira jadi o b'a yira k'a fɔ téléphone portable bɛ se ka na ni hépatite ye voilà adamaden na il y a Zidane merci Zidane la prochaine vidéo c'est sur quoi bon prochaine vidéo bon ni ko prochaine vidéo n'a sɔrɔ an bɛ ni n bɛ vidéo minnu kɛ ka d'a kan kunɲɔgɔn kɔnɔ don fila bɛ yen n bɛ vidéo ko ne bɛ vidéo ko la n ka chaîne sanfɛ n'o ye notre santé docteur Touré maintenant tarata o tarata ani sibiri o sibiri c'est à dire chaque mardi et samedi n bɛ vidéo kɛ voilà n bɛ bana dɔ ta n bɛ kuma o kan n'o vidéo natɔ la n'o ye tarata natɔ ye o bɛna kɛ téléphone portable kan i b'a fɔ ne n'aw filɛ ka baro kɛ min kan nin voilà vidéo min fana bɛ da o kan o bɛna kɛ cancer du col kan cancer du col de l'utérus minnu bɛ musow sɛgɛn kosɛbɛ voilà n'o fana bɛ ka sababu ye ka muso caman bɔnɛ a nin na an bɛna kuma o fana kan mais prochainement o ye bɛ kɛ téléphone portable kan mais live prochaine comme live kun bɛ insomnie de kan insomnie kɔnɔna na téléphone ko nana don o la voilà donc maintenant mɔgɔ caman bɛ ka basé téléphone ko de kan n bɛ ka kuma jaabi kan en fonction de ça mɔgɔw ka besoin parce que ne sigikun ye yan nɔ aw de ko ye k'aw ka kumaw jaabi k'aw ka ɲininkaliw jaabi n'aw bɛ min fɛ ni ɲininkali min ka d'aw ye n b'o de jaabi n'a bɛ fɛ ka kuma min kan an bɛ kuma k'o de kan maintenant live prochaine an bɛn'o kɛ furudimi kan an bɛna baro kɛ furudimi kan voilà n'a sɔrɔ furudimi mɔgɔ min na ou bien n'a sɔrɔ ni furudibagatɔ k'i b'o dɔn i b'a ɲɛf'a ye a bɛ se ka connecter 21h
voilà, plus tard 21h10, on va d'amener, voilà, ou bien, voilà, 21h qu'on a va d'amener, ou plus tard 21h quand même, après 21h, c'est la cité là, voilà, donc maintenant, on va d'amener. Voilà, nous sommes une galim bi fait, il fait, ou une galim bâti fait, après la fois, pour l'info, il est à la majabi, et bien, il y a un baro kaka, il y a une